Okay. Anso. Manso. Restaurant. Va te mama. No. Reso. Va. Ala ko do. Disigomi. Dusudale no sono. Kada chogodi. Koke, adale no. Sali. Nam. I hakde dusula. Nyam. Moto de dusu wolo. Na dusu e de ka suko ka duguje. Oche. I ka dege muso barawla. Na tara chefi. Na yi na forka be se barala ka be se tubula ka be se fembela. We e ka kuna wolo di. Oche. Na tara chefi ka wakati se fena. I ka kuma shi bolare. E de dusu ka suko ka duguje. Na la sana. Marabi mila. Ibo do dusula. Na la sana. Ni bi gake. Iba wole ka dege muso barawla. Nyam. Na to rema. Abe chele. Ala kana chi. Aywa. Na la sana ma wole sisan koke. Dusu. Dusu te. Den pe akada. Ati yesrala. Auta nunde ke tenina. Nkoro. Foto ko wala foi dala. Ni ya foto ko bay. O ma dusu de ta ya. Ite dawolo iko wuli ko obli ka chimisenu. Kana la wuli de. Mo ka jonte de ika jonte amani ka konyonena. Dawolo. Hal ne ma dawolo ala de yo don ka dusu kene garsige ere dusu wolo de me dusu ne tari. Oy ala ka kedi. Oti hakilla ya. Ne do amso. Dawolo bay. Ko be musay mani dusu tay. Meta moro fe kana. Sali. Meta moro fe kana. Ala ka fe ni. Amina. Dengo. Soluyo ni na kunye dengo. Chebai yansondina. Alaga deno kwa mbegwe. Dengo. Soluyo ni na kunye dengo. Chebai yansondina. Ija, nega dusu. Dusu! Nam! Nega sira folo. Nega sira kule. Antemma. Se. Nega sira kule, nega sira jeli. Nam. Bashiti langa. Bashpirite. Bashiti langa. Bashpirite. Nega sira fula kui. Sisan kwa nega sira bika korobaya. Ibina chia soro sambo jala siri. Yoro. Dima jala. Do okay ne. Nyala sana. Maibe nyola tamondina. Ita dia. Ayo to insa. Adian sa. Nega bara eko. Maire bila ma chekai. Ni boye tanto. Wallahi nega sira no me se kuma. To ka boyo, boyo to ka bele ke fle. Kana ni fone. Ne biga barola kone. Nega sira no me jatem nega sa. Uri kai. Ni kera demseni. Ibi to ka jatem neke. Ula demsen do yere bi ninga jugu manin kaima jatimne la ibado Lode tiga jatimne kere awo o demsen tiga ko nyuma ka mo goro wa dega wete mena kende sendo nono yero nega sirani plesa nega siran kadinye sa ne kelimba niga konyo sira bo jala so ti dugu mo shile ana sana modo ma dia sanga to mo akaino mena ni to mo sisa mena siri dumani ke ni fa yo nene aba ne kunu ga dala ngulo mo to bi to ko irila ni taramburange fi ifene ka siri duman to bi ka damare awonyame nyala mado mena sende senda nona problem dusu nam nyama ikata longo dado ne yani ngankla nganye to molila meta ifaka siri daga siri awonyame Ko mu ko hamuda ko akata godi mam na tata sma dado ite ta fo ike eba ni makanga de ba bliga chula muna koro mama ngane dusu ne yi bolo yala ne yi bolo ya ka barola dusu bi kala ka kari
Mamuna, ne bare do ma. Ita me ka boy, danga dini. Eti bala de febta mo gore de laje. Ina ro de kama ya. Ma fla be ne bare ne wal mi take. Nkoro. Danga dini. Dusu ma sure ta ala ka temene kan koyi. Ifene isera sabale ten sare. Ne do gamso. Hagatu. Bismillah. Ne do gamso. Kela buta kui. Lame, India. Ni sigia folo. Dusu ne dendi. Ne wolo dendi du. Kalo konoto. Tekle konoto ere. Ne de ya konota ka wolo. Ne tsi kan den wolo e kana o mine ko bla mana ko ya na ko barawo. Ni ne mana ko ya. Ni ka jugu mana ko yi. Mundo wa. Bi mi yere bla so ngona ya de. Mundo wa ne do goni. Ifene ba laje. Ne ya keto na. Ifene ka kete ka dosoro. Ko obliga barala. Sino ni ne ka sengay. Ni ne ka kalo konoto yi. Ya fam kele ko tere suna yere imena ya saw esa joli ko kele anya yini mina folo Allah ita la jay kan son den kide na sa ne torola ni furula go na forane de be kan kono je an koromso yi me abega ne mine fenwore ne be ka balma anyi na le fa le be ka sina anyi ne fe ala ni ne sera kan den kelen soro ka dine koy nyai rana Nse, koke. Ayero komi. Nse. O ti finyer ke kero do. Ni kero gabu dai. Barara ni. Basti. Dungel kinya kumutambe. Fushide. Ne daga ndoro ne wina. Daga chukuri. Koke. Ere de ma fone ko ni ne ka dusu bla barala. Ne kana dusu bla kele na ko dusu ne taria. Ne de ka dusu bla barala ka hakin na ndi dusu ma. Ne koraga wo ne tate dusu. Ko nga den wolo ko ne ka den wolo bale ayen nole. Koke. Ne ka fugare ate nga den wolo bale ayen. Ne nyai la la. Est-ce que moi tout kungo kan nata yiwa? E bi sigi nuro de la krekete de ga ko iba fugo mo mi akmuno kan woni modu bi sa anye a foto ke te du subla barala adio re fo bi le ko ke kale ya kono to modu kono ko dewolo ya dendiga al kelen dronta yere ko kale ya tare wo gete mo bolo koy dem ala de bolo ala so dengre ke bi i fenga mo wala ko parce ko dengle me bolo oni tay nga fugari ay ala re mo mti so baramo mti so tro le ka bolo ka du attention amma mara to mi kadi ablega bara mi ngadi abake na make ba foina koke ni dusu era ma fakate ne take koni dusu mi kele ke fardane ka dusu ne dene ne koroga ni shitine la dimi ni ala sonama ala dusu no ga ale tugumna ala be kla ka dore no ga ne fene ne ala imado ko madu temiri madu titashi ala re furle mi ke kasra ma desro aba hakedo ke kelen soro kono na ke ba fuko ko mo to bla barala ngala ko no ga edu ngai ke pu me kla ka se muruma me ta fo murumina murubu ka wole ka kuma nai nute wallahi na man dabla aba bolu ka kalai ti barga de mo so mara ta chirala na ma sa fenya du aba maloge abe nere malo nere be otangula ndamela nyaira la abenya ka tupu na ko katika barake but na ko katika barake wallahi matu toy kana fara du sura ni du su bla drabe chien ay inte fara ne te barake daga sunoko wal ma chamson ne fe yala ebe mundo gwa kola itkiya iga to ti jaja wona fure tara furu la kete to bula o furu na fa dime na fa do
dɔ kɛra sa n bɛna ɲɛɲɛ kɛ daga la t'o kɛ daga la e ma muso ko tɛ faamuya ka ban e fɛn min farala e kan bana bɛ kɛnɛya bɛ yen n'i ye bana don min na a bɛ tobili kɛ e b'i ɲɛ tana k'o de ye e nanu ko n'aw bɛnna mɔdi ka bɛɛ bɔ ka sigi ka kuma ka baro kɛ fɛn bɛɛ aw ko aw b'a ɲɛ tana kɛ ɲɔgɔn aw dun bɛ cɛ kelen kun aw y'a jɛw n'aw ma bɛn ko la n bɛ sabanan fara kɔ Isi. Ma kebaran be akari amandi. Mani sinamuso ye kalikan do ko fa kan de jɔyɔrɔ minɛ ni na. A bɛ jɔyɔrɔ minɛ la cogo di? Furu san 20 kɔ. E ma jamu sɔrɔ cɛ la. E bɛna o sɔrɔ san wa? Moro basi dila basi fote i yɛrɛ dun ni tato yi ningu ne tato e fɛ ama kɛra di Moro wallahi ne bɛ studio kɔnɔ min tɛ se ka sunɔgɔ ko mun kɛra ne muso ninnu kɛlen bɛ k'u ɲɛ tara kɛ ɲɔgɔn ye u tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ hali sisan n'a fɔra ko e matu e min muso fɔlɔ ye Sali muso filanan ye ala dengere nɔgɔ e matu ye e ko Sali tɛ dusu bila baara la o bɛ se ka cogo di matu de ko de e n'a fɔra e tɛ dusu wolo nka Sali den o de dusu ye e matu de y'a wolo nka ba Sali ye ka sugu ka dugu jɛ a yɛrɛ b'o dɔn mais ni Sali ko k'a b'a bila baara la dusu bila baara la dɔrɔn i t'a kɛ a bila ka bɔ yen nafa ɲuman b'o la ndi ko o kuma a kunkolo bɛna wuli sa wa ne ma se ka foyi fɔ ale t'a dɔn k'ale de dusu wolo nka Sali de ta ye dusu ya a t'o dɔn wa n ko hali ni dusu ka kɔɲɔ bɛ kɛ Sali de b'a jala siri a b'o dɔn nka b'o dɔn ka tɛmɛ i kan Moribo a tun ka di ne tun bɛ ka t'i wele i kana fara ne kan an ka matu la sigi an ka ala ta fa ayi nin ko in koyi ne tɛ nin ko in bila ka sumaya koyi ne tun bɛna taa ci la nka m'o bɔ a ma an ka taa ɲɔgɔn fɛ ne yɛrɛ bɛ taa kankari da ye ani min ka kan m'o d'a ma san furu ɲɔgɔn ma o tɛ bɛn den b'e bolo furu kɔnɔ san joli i bɛ furu in na e de ye munbaga ye furuso kɔnɔ e de ye sabalibaga ye n'a gɛlɛyara e de bɛ kɛ sabalibaga ye fana k'i dɔgɔmuso wele k'a sigi an bɛ gɛlɛya kɔnɔ an b'a kɛ cogo di an b'an cɛ dɛmɛ cogo di a denw bɛ sigi k'aw lajɛ n sinamuso bɛ yɔrɔ min na san kɔrɔba la sɔɔni sisan cɛ bɛ sɔrɔ e n'i dɔgɔnin ma bɛn i den fana bɛ n'i sen nɔ de ta ka taa o ɲɔgɔnna de daminɛ a cɛlasigiyɔrɔ la o dun man ka kɛ ni du fara la e de b'a kɛ kalabaga ye du kɔnɔ ni ma kɛ kalabaga ye fo e fana k'a fɔ k'i ka wuli ka na nin kuma sugu sɛgɛrɛ ne ma yan nɔ o tɛ ɲɛ dɛ Ma ni cɛ sira ne fɛ yen n'a sira ne fɛ yen ni dugu jɛra a bɛ soli poyi ka bɔ ne fɛ yen nka ma n'a sira Sali fɛ yen nɔ a b'i da yen fo ka tile bɔ Allah sabali sa ne hakili k'a fɔ ko ni aw bɛnna ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko ala b'aw gɛrɛsɛ den barikama la siga t'a la n'a fɔra ko ale den kelen min nɔgɔ a ye mɔgɔ 2 ye Sali yɛrɛ nin y'o furu la o ma den sɔrɔ fɔlɔ nka e min ye dusu e min fɛ e matu min ye den sɔrɔ ne ko dusu de fɛ Sali to baara o kuma ale bolo san k'a ka fanga de y'a den lase a ma an ka taa a t'a dɔn ko den bɛ ala de bolo wa n'an ka taa an bɛ taa kuma fɛ o tɛ se ka to ne den sabali fɔlɔ la an kun bɛ furu gɛlɛya la cogo min na n'a fɔra ko aw bi den ka bila o la an na se ne ye sɛgɛn mun kɛ e yɛrɛ sɔrɔ cogo min na e b'a dɔn e b'o dɔn
I b'i muɲu de n'i kɛra muso fɔlɔ ye f'i ka muɲu f'i ka sabali i y'a faamuya wa ma dusu a kɛlen k'i nɔ dusu la kele ne de ye dusu wolo nka ale ko f'ale ka dusu minɛ ne la dɛ fo a ka dusu tigiya ta dusu tɛ ne yɛrɛ ka kuma mɛn bilen ma dusu ye ta ye wa e b'a fɔ ko bi ko a ye dusu bila baara la dɛ ko bɛ a y'a don ta dɛ a y'a bɔ tan han n'ala y'a nɔgɔya e ye cogo min na don dɔ la a bɛ nɔgɔya ale fana ye ten a ma fɔ k'a tɛ den sɔrɔ o ma f'i ɲɛna o a bɛ den sɔrɔ e taara san joli yanni e ka dusu sɔrɔ ala m'a nɔgɔya i ya ma ne ye nin bɛɛ faamuya a diyara n bɛna k'i ta ye nka ma ne mago bɛ mun na ne tun bɛ fɛ e ka fara ne kan ma i ka wuli k'i jɔ i tɛ taa i ka karamɔgɔ kɔ fɛ yen nɔ ma a bɛ se ka kɛ cogo min ne cɛ bɛ kɛ n ta ye ayi o tɛ se ka kɛ i cɛ bɛ k'i ta ye k'a sɔrɔ i ma taa muru bara i ma taa sɔnma bara ma cogo di i b'i cɛ minɛ cogo min na o de don kɛ e bɛ nin keleya juguba in na o bɛ ɲɛ wa ni burankama yɛlɛma i dɔgɔnin fɛ a bɛ yɛlɛma jɔn fɛ e bɛ keleya la du kɔnɔ dɔrɔn e kɔni t'a dɔn e bɛ mun kɛ yɛrɛ i dɔgɔnin na denko waso ni cɛ ko a banna i ma taa mori bara kana taa sɔnma bara i cɛ bɛ k'i ta ye i yɛrɛ ka kɛcogo de y'a kɛ n'a ye mun kɛ ne sinamuso fɛ a k'o ɲɔgɔn kɛ ne yɛrɛ fɛ yen kɛ a kana soli ka bɔ ne fɛ yen ayi o b'a sɔrɔ a bɛ taa baara la ɛri min na o ɛriw tɛ ka kɛ kelen de a bɛ se ka kɛ a bɛ don ɛri min na e fɛ yen o b'a sɔrɔ a bɛ bɛn n'a ye a bɛ don e fɛ yen n'a bɛnna n'a ye a bɛ taa ɛri min na joona a bɛ taa o de la kɛ n'a tɛ taa don min na fana n'a bɛnna dɔgɔnin fɛ yen fana a bɛ to o yɔrɔ in de la e bɛ to nin na ka e bɛ ka nin tɔɔrɔ a bɛ se ka mɛn e fɛ yen wa e ka ko kɛta yɛrɛ keleya jugu in yɛrɛ de o de la a bɛ soli ka bɔ i ka so kɔnɔ o de la a bɛ soli ka bɔ yen ma n y'a faamuya ne bɛ siran ɲini su wala ka ko ayiwa i tile ka taa so dɛ e bɛ n ka foli fɔ n burankɛ ɲɛna ani dɔgɔnin ko n sinamuso kolo ma ko a ka na bɔ n ye ma i tɛ s'a la sisan dɛ ne bɛ s'a la dɛ a bɛ na n sɔrɔ yen o ayiwa ala ka so yɛrɛ d'a ma nse n kɔrɔ somɔgɔw tɔɔrɔ tɛ baasi t'i la kɔni baasi foyi a kɛra tile fila ye dɛ a kɛra o ye i ka kɛnɛ n burankɛ don baasi foyi t'a la i kɔrɔmuso don baasi foyi t'o la denmisɛnninw don baasi tɛ kɔni baasi t'o la baasi foyi o ɲɛna ko min famar'i ma n bɛna bɔ i la bi o ka ɲi baasi t'i la baasi foyi tɛ ne yan nɔ tiɲɛ yɛrɛ la o ka kan an ka to ka bɔ ɲɔgɔn ye o ka ɲi kosɛbɛ awɔ sinon n bɛ yan baasi foyi tɛ n na ala kana baasi k'i la n kɔrɔ ne tɔɔrɔlen bɛ n cɛla la tile fila in na dɛ o tuma mun de bɛ yen n burankɛ yɛrɛ bɛ tɔɔrɔ foyi tɛ ne ni burankɛ cɛ n kɔrɔ ne furu ni bi cɛ denko de kɛlen bɛ ka ne sɛgɛn n cɛla la an den kelen min bɛ yen n'o ye dusu ye n kɔrɔ ne tɛ se ka dusu ci du kɔnɔ n tɛ se ka yɛlɛ dusu fɛ du kɔnɔ ne tɛ se ka dusu ladi du kɔnɔ ni n kɔrɔmuso m'a kɛ mankan ye hali ni ne ko hɛrɛ dusu fɛ den ka di ne ye cogo min ala ma se ka den nɔgɔya ne ye ne bɛ k'a ɲini ka dusu gɛrɛ na walasa ka n denko nege da ne ɲɛna ale den kɔni ye ne den mɛ ne kɔrɔmuso ko ne den tɛ dusu ye ne ka n ta ɲini ko n ka n ta wolo ale ka musokisɛya de y'a den wolo ko ne ta ye n ka fugaya ye tiɲɛ yɛrɛ la ni matu y'o kɛ a ma ko ɲɛnama ko ye dɛ nka e de ye ne dɔgɔmuso ye e de ne bi ba la an bɛ fa la tiɲɛ don ala ye an ba ka kalifa minɛ a la mɛ o kɔrɔ t'a yira ko jigi t'i la dɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne b'i kɔ ne de y'i jigi ye
ale bi ka denko in kɛ cogo min na denko tɛ ten dɛ ne yɛrɛ y'o de fɔ a ye den min ye ala ta de ala de bɛ den di mais ni ale bi k'a yira e la ka ale fanga de y'a sɔrɔ a ta ni ala ye kana kɛ ni kɛlɛ ye dɛ ne b'i deli i ka muɲu i ka sabali n'a fɔra ko furu tile kelen ko tɛ dɛ ale b'i jama kana o jate parce que e taara ale sɔrɔ yen e taara ale sɔrɔ yen cogo min na i k'a bila i kunna ko mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ se ka kɛ e sɔrɔ yen o ɲuman ye min ye i k'i muɲu gɛlɛya nadon hɛrɛ n'a nadon a bɛ se ka kɛ a bɛ gɛlɛya kun ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ bɛ na aw sɔrɔ o gɛlɛya kelen kɔnɔ halisa e de bɛ kɛ muɲubaga ye n kɔrɔ n'i ka kuma mɛn ni ala sɔnna a ma ne ni n kɔrɔ Matu tɛ bila ɲɔgɔn na den nɔfɛ ayiwa n'i y'o kɛ o bɛ diya n ye kosɛbɛ fo Matu k'a dɔn ko dusu ye ne ta ye a yɛrɛ t'a dɔn n'a dana den ka ko ma a sɔnna a ma sɔn walayi ne ye dusu don n sogo ni n golo cɛ ni n ma dɛsɛ basi foyi tɛ den sɔrɔ ne fan fɛ o ka ɲi n kɔrɔ i ka tigɛ ko yɛrɛ bɛ cogo di sa ne ka tigɛ an ye tigɛ bɔ a y'a bɔ a sera an ye tigɛ bɔ bon a tɔ ye n ka malo min bɛ kɔda la yen fɛ n bɛ ka don de ɲini o la sisan ka t'o kan ayiwa an yɛrɛ ta b'a kan dɔɔnin mɛ n'i ta bɛɛ bɔra i k'an ta bila ka taa dɛ e kɔni b'a dɔn i kɛ pewu ne ka balimamuso ko tɛ kulonkɛ ye dɛ n'a bɔra i ta bɛ t'i sɔrɔ fo i fɛ yen o bɛ diya n ye n kɔrɔ ne kun nana bɔ i la ayiwa komi a kɛra tile 2 ye n ko n bɛna ɲɛ da i kan ayiwa nin diyara n ye kosɛbɛ nka i hakili to i yɛrɛ la dɛ ayiwa n bɛna awɔ o bɛ bɛn Matu nene an sɔgɔma nse somɔgɔw kɛnɛ taraste baasi tɛ wa baasi foyi tɛ dukɔnɔna ka kɛnɛ dukɔnɔna baasi foyi tɛ dukɔnɔna la awɔ yɛrɛ tan ni taatɔ min n taa lɔgɔ ɲini na n ka lɔgɔ banna n taa lɔgɔ dɔ ɲini an ka bila n kɔrɔ Matu mun b'i la foyi tɛ ne a bɛ kɛ cogo di e t'i cogoya kɔrɔ la dɛ mun bɛ yen nene sisan ma nɔgɔ ne ma dɛ n'an ka sigi yan nɔ a bɛɛ tɛ fɔ an joli Matu hɛrɛ t'i kan dɛ ntirni e k'e fasa cogo lajɛ nene wallahi hɛrɛ foyi tɛ ne kan sisan an ɲɛfɔ ni ka furu kɛra dusukasi min ye bolo sisan ni ala tɛ jɔn t'a dɔn nene ne bɛ n da si so kɔnɔ ne ɲɛ tɛ tugun sunɔgɔ ka di di ye a tɛ da ne ɲɛ la kabini ne cɛ taara ni sunkuru bamuso in furu kana fara ne kan ne ni hɛrɛ farala pewu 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 muso kale kan ko f'a ka ne cɛ ta ka bɔ ɲɛ kan ayi o tɛ se ka kɛ n ma mɔgɔ wɛrɛ kan ne balolen to dugu in kɔnɔ yan o tɛ kɛ Matu n t'a dɔn ko n'i ye don min na an ka baro kɛ nin kan depuis bi tɛ depuis nin dennin donn'e kan don min Matu ne tun bɛ fɛ an ka fɛrɛ nin kuma la Matu k'i ni sunkuruba muso in to ɲɔgɔn kan walayi cɛ tɛ k'i ta ye mara ye 100 a tɛ dennin na wallahi ne bɛ dennin dɔn kojugu o kuma e ɲɛ t'a la ne fana cɛ kun tɛ ne m'a dɔn mɔgɔ min bɛna nin furu sigi ta in na bon sisan fana ɲɛ tɛ tɛmɛ muso la mais n bɛ min f'i ɲɛna wuli i ka dɔ fara i sen nɔ kan n'o tɛ walayi cɛ bɛ tila i b'a yira a la k'a fɔ k'a kelen tɛ muso ye n bɛ dɔ dɔn hali a ka filɛli wari man ca hali n'a y'i diya i bɛ dɔgɔ ɲini dɔrɔn i bɛ taa d'a ma nene Matu ni ma wuli i hinɛ donna n na walayi nin tɛ cogoya kɔrɔ i halakira ko ye i denmusonin dun dusu n k'a kɛlen k'i nɔrɔ dusu i b'a fɔ k'ale de dusu suran ka bɔ a kɔnɔ hali den tɛ se ka fɛɛrɛ wa sunkuruba lasaliya a b'o bila baara de la awɔ a kɛlen ko k'i b'a fɔ ko falini kurunin so kɔnɔ kan'a kɛ kana jadu a la n bɛna min f'i ɲɛna kana i sigi bolo ma nin n'o tɛ taa wuli morikɛ min filɛ an ka yɔrɔ in na yan nɔ kɔfɛ dugu kɔfɛla in na Somako wale n bɛ taa n ta bi fitirida in na i jija cogo sugu bɛɛ la fitirida in na an ka taa nene i jija o la nin bolo bɛ kisɛ k'a bɛ n'a ye baara ni mana tigɛ sigi a ka fɛnw kan e ma ne ta yen b'o la a bɛ bɔ a tɛ bɔ wallahi Matu ni nin ye fura bɛ fura la n'a y'a d'i ma
aga se wasisi kono doro ne bi fe doronge danga di mba ya nyere la tegera la ni ngabo muso la di ni ne cheba fe ndomna akabo muso la pew o to masa ato bi fitiri da na nga nyoy bay ni ya klipi la doro ne ai fitiri ba fo mako be jonna mba fa ngone mago dese so flatiki te sigide wallahi kanisi hi bulu fla dai sina no te wallahi itabe kala dunula amainde ka eduni ni torgo mun ke bi asela na fa mayro maki deni ngulu man makula gele mo kana kabi ni che i bulu ko bi che amainde matu wallahi amai e fene menani ko fe ou be nyina nani ko dugo no e kunte mane fe sa unta so un solution do so nkula on te nyogon yew wallahi baro ko masna msukuni ke boninda nanyo kuna ko ngoni me mi finyana buriki jija nala sona ma fo ga fo gade ngal nam sigu bara jugu abeta ni beta kile gamble fe wallahi ni dore mata ge na chetu no ala teta ana kunto dia neno nyo ko ti ma ko bi bu to ta di fitiri dai na me nyoy nala sona ta juna wallahi Tiakolo or bashitila bashidana kera fama yede wallahi nga bashidana nga bi ndimiri ndo ko donde Tiakolo wala bitai ngoni amandi de Tiakolo mo famia koke ngene wolo kadi akadi bismillah matu nam jisma dongi kol jila re Chokodi o manye ko jugo meta do we motu fo fembe motu kungulu ko nita do nuko munebi ni ninda dusunika ha sali muna foko ko dusuko ninke e ba fuka take na ko dusu taya fe e fuka take muna hey sabali mabe fendo mabe dendo golo ito na fandu ne e bege mi shinita do ala dengele no wa eye ala ma deno wa sali me fika do ko ka fukarate abodo oh ni sali ko ka boko dusu ni dunda ka bota dro e bi pan charke dro attaque ha hey sawali e muso folodi ni ko muso be sali la e redu in sali ka fenge don korea balmarulu sinatere kabi sali nana dungu na ka kuma cha ala je doro ne ba tandu aka kuma mancha abodo na fara ko o nana ka denta ko ka dinyi ali ni dusu ko do sira sali ba jara siri bari shigatala ne ko bi nyeta na ke sali ko ba ko dusu ko ka barake nama sali ka barake abjo ka barake abu ke muna ha sali ne kan adri chara sigi barawula ka dik tubalila na tara chefe dum na ka kuna woloke no kra e wo sali abe kuna wolo soro chantawa matu e dato ino e bo ke muna ha e sali dogo musoi e de muso foloi e na manya yere ka kere i dogoni e ka ba abana balma di bo nyonche sa aya jete me balma ta anchere aya jete me e balma ta o che o mo mbawche ha dego o ma ati ko di ati kono de e ka den wolo e ka muso kiya de yake den wolo te muso kiya de ngo dembe ala de bulu wa ale fana nga den wolo baliya o ta ga fugari ya de ya fa musawa ni den ku muse ka san sari kun tata a mobli fa san sula ni kabi sali ngoni kabi ni sali furdom na sali nor duzura karkata ni ya yita ro wadinde matu me mundo fiyana ne ko ni be min fiyana sabalde furmuso ni ya me ko furmuso munyul sabalido ni sabali ni ma sabali ga tara sigila wallahi ta jabo de ala te presa ga joma de ala te korodere wallahi ni ala ko ga bi sarani nyumai abi sarani nyumai wa na ko ka bi sarani jugumai wallahi abi kokila wallahi jembe ba la kan ne ko ni be min fiyana I bolo day juska I ga jisma donke ko lijila fi ga donki doni I sina musudo way doni do way balmado e furdo kan naya ne ko ni hakilla ngube mesali de dima ki ga nanay
Ni ye fɛn o fɛn bɔrɔtɔli ye du kɔnɔ k'i k'a kala i ka bɛɛ de bila a place la han ka taa kɛ aw ti bɛn ni kɛlɛ tɛ du kɔnɔ wala hɛrɛ tɛ don a kɔnɔ a b'o dɔn ninnu tun ye butigi in dayɛlɛ yɔrɔ nin na yan mais ala ni ninnu ka bɛnbaliya fɛ wala n ka hɛrɛ a bɛɛ bɛ ka taa a bɛɛ bɛ taa jiwo fɛ hɛrɛ ɲɛ tɛ ne kɛlɛ de hɛrɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ ni kɛlɛ donna dɔrɔn a bɛ kɛ masuba ye a bɛɛ bɛ taa sabali dɛ sabali dɛ ayiwa n bɛ sabali nka i b'a f'i muso ɲɛna k'a ka dɔ kɛ a ka sɛbɛ kɛ sune dusu ne ta di sa furu la mo y'a fɔ cogo bɛɛ yan wa i ye nin ye kuma de tɛ se ka k'a fɛ n bɛ min f'i ɲɛna ka taa muso kɛ ko mɔgɔ tɛ kuma i fɛ nin tɛ nin nɔ ye koyi ne tɛ jigi Matu la ne bɛ jigi e de la mun na k'a da kan e ma jɔ i cɛya jɔyɔrɔ la e ka n'i yɛrɛ kɛ cɛ ye i ka du kɔnɔ dɛ i yɛrɛ kɛ fugari ye fugari cɔkɔrɔ ye Moribo e ma fɛn dɔ faamuya sa furu ye furu de ko dɔ bɛ ni n ko ko ma kɛ Matu la wallahi ne b'a fɔ ko ne ka jugu a ma k'a sɔrɔ o tɛ sufɛ Matu bɛ min na ne ka sufɛ wallahi n tɛ se ka kuma fɔ mɔgɔ in na furumuso t'i furukɛ bonya e bɛ denbarikama sɔrɔ cogo di hali n'i ye ɲɛ bɛ dusu la n'i ye barika ni dusu la wallahi a bɔra sali la n'a dana de Matu ma ala bɛ bari Matu n'a dana Matu ma wallahi bila ala t'a den barika muso min ma se k'i cɛ minɛ ka ɲɛ i bɛ se k'i den barikama sɔrɔ e bɛ o ma bɔ cɛ la wa o ma bɔ e la wa han n'a fɔra ko i muso dɔ in ka di ye ni dɔ in ye o bɛ faamu cogo di Moribo nin kan tɛ sa filanan ye filanan de ye nin kan ta a kan ta n bɛ kɛcogo sɔrɔ a la o wallahi n bɛ kɛcogo sɔrɔ a la Matu tɛ yan Matu b'a ta ne ka damada ma n'a m'o kɛ wallahi a ka furu b'a da fɛ a ka furu b'a da fɛ baasi tɛ nin ko in to ta bari baasi tɛ tunu ma ne bɛ sira ɲini hali tɛ se an ka baro nin kɛ ne tun bɛ ka taa an ka ci la nka comme nin ko in cunna an tɛmɛna yan fɛ nka n'a ma ɲɛ an y'a kuma fɔ ka ban n bɛ sira ɲini voilà baasi tɛ e bɛ taa n'a kɛra cogo min na n bɛ tila k'i sɔrɔ an ka baro nin kɛ ayiwa baasi tɛ i bɛ k'a da awɔ n bɛ ka dɔɔnin m'a la a ɲɛna dɛ yɔrɔ kunsigi yɛrɛ de ka ca dɔɔnin e ma dɔn ko dun tɛ wele dun na nin tɛ ne a yɛrɛ ka waati la ne tun ye kunkolo kunda daminɛ ayi i bɛ taa fan bɛɛ yala i bɛna kana fan bɛɛ kɛ kuma in ka mɔgɔ tɛ kuma baba ka wagati n'an ka wagati tɛ kelen ye ale o sera fɔlɔ wa n banna dɛ ne ka siran dusu yɛrɛ kɛra sunkuru ma ne sa dɛ n banna dɛ sɔɔni sisan n bɛna jalasi sisan i kɔni i bɛ min kɔni kɛ i b'i jilaja cogo bɛɛ la min kɔni tobili ɲuman ye a ka so la dɔrɔn o de ka gɛlɛn o kɔni n y'a tigɛ don o la ka ɲa ayi m'o dɔn e bɛ sira min kan n'a y'o taama a bɛ kɛ maa ɲɛnama ye kosɛbɛ ni dɔ wɛrɛ kɔni tɛ fɔ tobili ne ka siran bɛ kɛ tobili kɛla yɛrɛ i b'i jilaja ka se tobili la dɛ awɔ n y'a mɛn baba kɔkɛ o to yen ni tobiliko kɔni don ne ka sira fɔlɔ tilar'o la ayiwa maa tɛ tila tobili la koyi i bɛ dɔ de dɔn a degera caman na koyi a ka tobili kɛ k'a diya e ma yɛrɛ ni e ka o donna najini yɛrɛ ne y'a min o k'a min i ma dɔn k'a jɛra kɔkɛ kɔni n bɛna fɛnɛ dege n'a taara n burankɛ fɛ yen a fɛnɛ b'a tobi fo fɛnɛ k'a fɔ k'a to ten ayi o bɛ ɲa la o muso kɔni mana kɛ furu la k'i tɛ se tobili la i y'a faamuya Sale ne bɛ taa dugu kɔnɔ fɔlɔ awɔ ala ka segin ne ɲɛ ala ka sira diya baba kana mɛrɛ i bɛna an sama ne ka sirani baba kɔni i yɛrɛ ɲɛdala kurukuru bɛ ka caya dɛ mun de bɛ k'o kɛ fosi a bɛ ka bɔ a yɛrɛ ma de ji dɔ soli ka diya ne n ka min awɔ n y'a mɛn n bɛna nin ji san ala ka nin den balo ɲɛ koyi
E mo bne na. Awɔ. O ka di? Awɔ. Baasi tɛ. Ayiwa. An sigi. E tɔn ɲɛ fɔlɔ wa ne bɛ taa foro la de koyi. Kɔkɛ min na. Kɔkɛ. Naamu. N'i y'a ye n y'i wele baasi tɛ. Kɔkɛ ne taara ka foyi faamuya sisan na ma na. E cogo di? Kɔkɛ e yɛlɛmana pewu. Ka yɛlɛma? Kan bɛ ye sali furu e cogoya bɛ falen na. Ni e bɛ si ne fɛ yen don min na ni dugu jɛra Kɔkɛ bɛ soli boyi ka bɔ ne fɛ yen i b'a fɔ ko beretigi b'i kɔ. Nka n'i bɛ sali fɛ yen a i b'i dɛ fo ka tile bɔ f'i ka baaraw taga kuma bɛ tɛmɛ i kan. E ko mun bɛ sali ka so kɔnɔ ko mun tɛ ne fɛ yen sali bɛ ne ni musoya de cɛ ya. Kɔkɛ furu san joli joli e bɛna muso dɔ wusaya ni ne ye. Ah, Matu. E kɔni. O sera kuma la wa? E m'a faamuya de. I bɛ taa sɔrɔ wagati bɛ a ma waati dɔ bɛ o ma nɔgɔ mɔgɔ ma ale b'o kalama. I bɛ taa sɔrɔ wagati ma min ma nɔgɔ ne ma o wagati de bɛ ne jateminɛ o bɛɛ bɛ e ka jateminɛ fanga bonya kojugu sinon n'o tɛ foyi de tɛ ne ni foyi tɛ yen. Waati dɔ la ne bɛ sɔrɔ waati dɔ la ne tɛ sɔrɔ ka bɔ hali ni ne bɛ fɛ yen ne tɛ sɔrɔ ka bɔ don dɔw la. Kɔkɛ o don man ca abada. Matu ni hakili ne bɛ ka f'i ni hɔrɔn ye ni tɛ ka faamuya i hakili bɛ min na an b'o de la. Kɔkɛ I hakili bɛ min na dɛ an b'o de la hali sini an b'o de la. o masali ka wusa ni ne ye. A ka fisa ni ye kɛ. Wa bi taw kana lasigi ɲɔgɔn na kuma na kuma na dɛ. E bɛ se ne wele tuguni ka ne sigi mana na kuma nin na ne mun ko sugu ye. Kɔkɛ i kɔni i tilen dɔrɔn o de fɔr'i ye. Cɛbakɔrɔ yɛrɛ mana kɛ i tɛ se ka tile musow ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ taa dɔ diya ta k'o da ɲini ka tɛmɛ dɔ kan o bɛ se ka kɛ cogo di. Sali kana ne sɔrɔ n ka furu la k'a b'o tigiya minɛ ne na a filila ala ka dɔ wɛrɛ fɔ. Basi t'i la kɔni. N'an bila tan. N'i to tɛ min fɔlɔ. N bɛna taa ji ta de la sisan. Ka taa ji ta wa? Ne ko a ka jugu sago in yɛrɛ de. O bɔra kɛnɛ. O b'a san cogo de la tantɔn. Banna dɛ. I tɛ i ka ko ye i ma di bɔlen dɔ sa. Yɔrɔ. Tiɲɛna. Walayi teri kɔni. Ne ko papa yɛrɛ dun. Kɔkɛ ya. Kɔkɛ o dalen bɛ so kɔnɔ wala e b'a dɔn ni m'o labila o tɛ bila o. Ma dɔn koyi i ta i ka kow ye koyi. Yɔrɔ. N ko furu diya ye nin ye dɛ. A banna dɛ. I ye dɔ sɔrɔ ye o i ma dɔ sɔrɔ ye o y'o kunko de y'i bolo. A banna. I cɛ minɛ i k'a k'i ta ye. Ayi nin kɔni kangaran kaki a tɛ bila koyi ni tɛ tila n na dɛ. A banna dɛ. N terinin n'o digira mɔgɔ min na. I bɛ taa ka bɔ yan. A banna ou bien i bɛ n'a dege. A banna. Ou bien a bɛ to ka n sen ko n ka to k'a sara. Fali. Terinin. Mɛ i sera sabali sa. Ayi a to tan koyi ni ma n yɛrɛ yira n na dɔɔni a ma ɲi koyi. A to n ka n bɔ n tɔgɔ nin na. E tɛ ka bɛrɛ kɛ nin na sa. Yarɔ. E tɛ ka foyi. Matu somɔgɔ baasi t'i la kɔni se. Somɔgɔ. E ma ni cɛ siri tɔgɔ ye dɛ. I ko sɛ parilen ka taa duman na. Ala sɛ nin bɛ se ka ne ta ta. Ni jugu sago ye. Walayi e bɛ ka hinɛ nin na de sa. A bɛ ka parili ɲɛ sɔrɔ hali bi e bolo. An cɛ kɔfɛ. An ci. O ye ne yɛrɛ kun mago b'i la o. N tulo b'i la. Kɔkɛ i b'a f'i muso ɲɛna k'a ka sabali dɛ. Komi ne bɔra dugu kɔnɔ ka n'a sɔrɔ a n'a terimuso
bɛ ka ne kɔrɔmatigɛ kuma tɛ kuma ma mun fɔ ne ma nene tɛ nene terimuso ma mun da ne kan n'i y'a ye o terimuso n'o kɛnɛ la kɛ ale de y'o ɲɛ yira terimuso la i muso ma ne ka kuma fɛ dɛ ne tɛ mɔgɔ ka kulonkɛ minɛ ye dɛ ne t'a ɲɛ sira la dɛ. Matu aw ka ni ko ne tɛ se ka foyi de faamu na. E b'o faamuya cogo di. Ne ko mun de bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ mun b'aw ni ɲɔgɔn cɛ. I yɛrɛ ɲininka o la. E bɛ to dun ale bɛ to dun e bɛ ji min ale bɛ ji min mun bɛ diɲɛ ma k'ale bɛ d'ale ma mun de bɛ yen. I bɛ mun k'a ka so kɔnɔ i t'o kɛ ne ka so kɔnɔ i t'o yɔrɔ. K'a sali wele k'a ka na sali ka o fɛ ale bɛ ka tɛmɛ dan kan k'a ka na yan a ka kuru ta fɛ a ka na. Furu la kuma caman nin man ne sa nin man ne. Kɔkɛ an cɛ. Sali k'a kɛra cogo di. Kɔkɛ e yɛrɛ kɔni b'a dɔn ne ma fɛn kɛ. Ne b'a dɔn e ni Matu ne t'a dɔn fɛn fɛn bɛ e ni Matu ni ɲɔgɔn cɛ a ye sabali sa. Furu la kuma caman caman a nɛgɛ foyi tɛ ne yɛrɛ la bilen. I ye mun kɛ i t'o fɔ. E n'a fɔra ko Sali e Matu e muso fɔlɔ ye e Sali e muso filanan ye. Ne ko mun ni bɛnbaliya de bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ ne bɛ mun kɛ e Matu ye m'a kɛ Sali ye mɛ mun kɛ Sali ye m'a kɛ e mun de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka bɛn aw ka yɛrɛ lajɛ n'i ye bɛ ko filaninw. O kuma bila mun y'an kɛ filanin ye ne ni jugu sago tɛ kɛ filanin ye. Kɔkɛ kuma kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ne terimuso de nana an fɛ yen ne bɛ se ka kɛ so kɔnɔ hali n tɛ se ka n ka baronin kɛ hali n tɛ se ka n da lamaga ni dɔw ma fɔ ko n kan b'olu ma. Dɔw ye jɔn ye. I ye mɔgɔ tɔgɔ fɔ i ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ ko n kan b'olu ma ne terimuso bɛ na an b'an ka baro kɛ n'a ma bɛn mun ma fo n'i ɲɛ fila ci n'o tɛ ɲɛ b'o ye dɛ. I t'i bɔ ne da la e bɛna cɛlasigi ko kuma de fɔ ne ɲɛna. I ni terimuso ka baro mun bɛ se ne ma. Ne dun bɛ n cɛla de la dɛ. A ye sabali. N bɛ n cɛla de la. A ye sabali. Ni ne tere kun ye ni faga tɛ e kun tɛ nin ɲɛ wɛrɛ yan bi o de la e tere jugu y'a to ne taara ka fara a kan. A nɛ minɛ aw de ye dɔgɔninw ye dɔgɔnin kɔrɔw ye fo ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ala bɛ den min nɔgɔya aw ye o bɛ kɛ den barikamaw ye a n'a fɔra ko aw e den nin b'a ka mara dɔw la nin den e b'i ka mara dɔw la n'aw ma kɛ mɔgɔ kilennen ye den bɛ ɲa hey a ye jisuma dɔɔni k'a kɔlɔsi la dɛ. Fo cɛ yɛrɛ ka kɛ cɛ ye. A ye jisuma k'a kɔlɔsi la dɛ. Kɔkɛ ne yɛrɛ tɛ se k'an yɛrɛ kɛ fosi ye du kɔnɔ yan san n tɛ se ka fosi kɛ ni mɔgɔ dɔ m'a fɔ ko n kan b'u ma n tɛ se ka o kuma la ne tɛ n cɛla du de kɔnɔ yan o kuma n bɛ n yɛrɛ kɛ mun ye sisan. Kɔkɛ e yɛrɛ ye nin mɛn dɛ ne ko mun de tɛ se k'i tilen de. O ma ne jɛngɛnɛ ko kati sira i tilen sa Kɔkɛ. Jɔn jɛngɛnɛ don jɔn jɛngɛnɛ don Matu ne t'a faamuya koyi e ta tɛ dɔwɛrɛ suko kɛlɛ kɔ sabali dɛ i dalama o dalama ne bɛ mun kɛ Sali ka so kɔnɔ ne t'o kɛ ka so kɔnɔ ne bɛ se Sali ka so kɔnɔ ka tile Sali ka so kɔnɔ kuma caman ju o de ye. E kan k'o kɛ wa sabali e kan k'o kɛ wa munna a k'o kɛ. e bɛ ka kɔrɔbaya Matu e ta bɛ ka juguya sabali dɛ sabali dɛ ayiwa. ne tɛnbɛlɛ bɛ mɛ du in kɔnɔ yan nɔ walayi e ma jɔ i jɔ ne y'i jɔ i jɔ la ka n'a fikɛ dabila muso ni ɲɔgɔn cɛ kɛ walayi an bɛ bɛn. Matu. A tɛ tɛmɛ ala t'a kan. E ma dɔn ko Matu y'a kasa tɛmɛ kɔnɔ yɔrɔ kan. Ayi kɔkɛ komi i yɛrɛ bɛ yan ka ban ne da don yɔrɔ tɛ nin na. Nin tɛ foyi suko kɛlɛ kɔ. Ayiwa. E musokɔrɔba bɛ ka juguya e bɛ ka kɔrɔbaya e ta bɛ ka juguya ne hakili la n'i y'o kɔrɔbaya de i kan ka hakili sɔrɔ. Kɔkɛ kuma caman jumɛn b'o la e n bɛ mun kɛ a fana t'o ɲɔgɔn kɛ n'a t'a fɛ ka bɔ a ka so kɔnɔ ne tɛ kuma caman ba ninnu fɛ koyi ni komi e yɛrɛ ye ne wele n'o tɛ ne tɛ sigi ni manamanakan ninnu na o. Ayi Sali ne ye faamuya o ne b'a dɔn ne wele bɛ ne lamɛn. A banna. Nin tɛ ne bɔ ne ja kan koyi. Nin kɛ kun de walasa ne ka haw ja k'a kɛ taafan tɛ n'a ye ne bɛ n ta fa dɔn n'i yɛrɛ dɔn ne bɛ n yɛrɛ dɔn dɛ n'a ta yɛrɛ dɔn ne bɛ n yɛrɛ dɔn ne bɛ n ta fa dɔn ka ban ne b'a dɔn n'i kɛra cɛ k'i tɛ kɔrɔ ni tilebi dɔn o de b'i sɛgɛn nka ne bɛ tilebi ni fɛn dɔn i t'i ta fa man ca t'i ka ci la awɔ Sali. ko ni Matu ki e bɛ ka ne ka hakili e kan ka kɛ hakilitigi de ye ka Sali lafaamuya e ka kɔrɔ Sali siɲɛ 100 a laban sabanan ta o n'i ye kuma caya de dɛ sabanan ta baliyalen don
aw be wala an bɛ n dagawuli don tɛ wele donna dɛ wallahi a bɛ kɛ cogo di i yɛrɛ bilen tigɛ bɛ dɛ k'i nuguya ta a bɛ kɛ cogo di kɔkɛ ma nin ye a laban bɛ to su dugu ma dɛ wa n'u nana n'a ka kuma caman sɛgɛn bɛ kɔ ye hɛrɛ de a bɛ kɛ cogo ni sabali la hɛrɛw bɛ na dɛ i kɔni b'a dɔn waati dɔ tɛmɛna an kun sɛgɛnna dɔɔnin i b'o fɔ dɔɔnin o ka fɔ la yɛrɛ nka bi alhamdulilayi i y'a ye a bɛ kɛ cogo di kɔkɛ don a taara foro la a taara foro la ka segin n'a ɲuman ye amina yarabi ala k'o dugawu amina n daga wuli ka tiga ko bɛ cogo di ɲinɛ ɲinɛ kɔni alhamdulilayi sumaw ɲɛnen don nse somɔgɔw kɔni baasi tɛ i cɛlakaw ka kɛ nse e ni fama nse a ka dukɔnɔmɔgɔw dɔgɔnin dun burankɛ dun ani fama dɔɔnin nse baɲumankɛ yɛrɛ an famana dɛ awɔ kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ nse yɛrɛ jumɛn de ma ni dusu man ne na bi dɛ ma e den de ye ne ni ne ma lafiya ma e yɛrɛ ma lafiya dɛ ma ne bɛ n da n ka so kɔnɔ ne tɛ sunɔgɔ ma n'i ma wuli k'i jɔ ne ye ma wuli an ka taa somakɛ fɛ yen dɛ sinɔ ne mago satɔla don dɛ cogo di a bɛ ɲɔgɔn na tuguni wa ma ne dɔgɔmuso de bɛ n'a terimuso ye so kɔnɔ ninnu na ne kɔrɔmatigɛ ma o don ne bɔra dugu kɔnɔ ka n'a sɔrɔ ninnu bɛ kɔrɔmatigɛli la ma o ye nin sugu bɛɛ fɔ n ma kuma tɛ kuma ye terimuso de ma mun da ne kan terimuso gansan ma n'i ma wuli an ka taa somakɛ fɛ yen ma ni ko tɛ se ka bila tan dɛ o tuma na o don na e nana yan nɔ ne ye lasabali o bɛ o la hakili mun de don ma ne bɛ sabali ale tɛ ka sabali o ma kuma mɛn n ye kuma mɛn tu sabali hali bi i ka sabali fari boloda la i bɛ ka somakɛ min fɔ somakɛ tɛna se ka fosi ta ka bɔ i ka fosi la fɛn min bɛ se k'i lafiya o ye sabali de umu kana ka kuma lamɛn dɛ kana taa soma fɛ yen kana taa yan fɛ sabali n'i bɛ ka furu kɛ tiɲɛ kan a bɛ laban tiɲɛ de la o don na a nana ni nin kuma ye awɔ n ye kuma sugu bɛɛ fɔ a ma a taara ten sisan o la den man di ne de ne bɛ se ka n den labila olu ye cogo di n y'a lasabali mɛ n burankɛ fana bɛ ka dɔgɔnin bɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ n burankɛ ma se ka tiɲɛ fɔ sabali a ye sabali don o don a ni ɲɛji de bɛ na a ye sabali fɛn bɛɛ bɛ furu la kan'a ka kuma lamɛn dɛ nin ye denmisɛnnin de i bɛ taa baara jugu min kɛ waliden kama a bɛ se ka segin a ma dɛ n'a nara ko ta sabali de fɔ a ɲɛna an ka taa somakɛ fɛ yan o an ka taa kɛ ta o an ka taa bɔ ta o nin bɛɛ fu e bɛ taa baara jugu min kɛ waliden na dɔ fana b'a sara e la o ba ni mɔni waliden ma kɛ k'a ɲɛ don n'i y'a ye a bɛ nin bɛɛ kuma fɔ kɛ walayi ba ni ma a bɛ musoya de la n'a tɛ musoya la kɛ a tɛ se ka nin fɔ n den sabali kana hakili bila kana dusu bila hakili ɲɛ n'i ye dusu bila hakili ɲɛ i bolo b'a jɛ dɛ nin ko in ye waati ko de n'i sabalila ka se i yɛrɛ la k'i cɛ minɛ ka ɲɛ n'a k'i ka da yɔrɔ min na da yen mɛ n'i pressera n sinamuso bɛ k'a kɛ tan dɛ a bɛ k'a bɔ tan dɛ a teriw y'a kɛ tan dɛ i bɛ sara jugu tiɲɛ dɛ n bɛ kuma e de fɛ nin ye denmisɛnnin de kan'a sɔn a k'i don fili kɔnɔ somafɛn taga kana kɛ dɛ n'i y'a kɛ i bɛ nimisa a na ko ta sabali in de fɔ a ye e ni ne an ye cɛlasigiw kɛ ɲɔgɔn fɛ an tun bɛ gɛlɛya la cogoya min na i y'a ye kɔni n'i y'a ye bi lafiya kɛra n'an ye sɛgɛn de kɛ an tun bɛ ɲɔ susu ka jiw ta ka tila ka to da i kunna fo kungo kɔnɔ ka tila ka t'i biri ka dabakala minɛ an y'a bɛɛ kɛ bi an t'a hɛrɛ la an b'a hɛrɛ n'an tun peresera dun a tun bɛ ɲɛnabɔ wa kana tugu a kɔ ka taa somakɛ fɛ yen dɛ somako yan a y'o bɔ a la o tɛ ne fɛla ye n'i ye n ka kuma mɛn a kɔni bɛ diya ne ye nka n'i ma n ka kuma mɛn ayiwa o de don n sinamuso y'a kɛ ta o a y'a bɔ ta o
aye ko nunu na jani hakili ye koy kelen ni fila an ka taa somakɛ fɛ an ka taa karamɔgɔkɛ fɛ an ka nin kɛ tan I yɛrɛ ye wolomuso di ni mɔgɔ y'a kɛ la a bɛ diya I ye wa Mɔri n bɛ wuli k'a ɲɛɲini koyi n tɛ se ka den wolo k'a t'u bolo u b'o sago k'a la tiɲɛ na n bɛ taa n b'a ɲɛɲini a kɛra cogo cogo n b'a ɲɛɲini Umu mɔgɔ bɛ se ka o bɛɛ taa kun ye kelen de o ye tiɲɛ nin taara cogo min na dɔ in fana taara ten de kosɛbɛ ne kɔni ne bɛ wuli k'a ɲɛɲini n tɛ se ka n den to ta Umu Ala ye mɔgɔw damu kaɲa I ni ne bɛ jɛ la san joli bi ka denw sɔrɔ f'olu ka furu ni ne m'i bila sira ɲuman kan n t'i bila sira jugu kan nka ne kɔni ye n ta fɔ n'i y'a mɛn n'i m'a mɛn ayiwa I t'a fɔ ko ne m'i ladi dɛ n taama ɲɔgɔn ye n ladi dɛ nin kelen ni kɔni ne bɛ taa nin ko ɲɛɲini aya n tɛ se ka den wolo k'a bila bɔlɔn fɛ palo la don o don taama na n tɛ se k'o kɛ n bɛ taa ɲɛɲini ne bɛ na n ka n bɛ sɔn I ka kuma ma dɛ nin kelen ni kɔni n bɛ wuli k'a ɲɛɲini n bɛ wuli k'a ɲɛɲini ne bɛ na fɔlɔ n bɛ taa n ka nakɔ kɔnɔna la Ala ka hakili ɲuman d'an ma an bɛ kɔfɛ I k'a lajɛ bani e bɛ den to tan di yan n den bɛ degun na I b'a fɔ ko n kana wuli k'a ɲɛɲini o bɛ ɲɛ wa I kɛ pewu hali ni ne bɛ n ka finiw bɛɛ feere ka taa nin ko in ɲɛɲini ne bɛ taa nin ko in ɲɛɲini o bɛ diya ne ye koyi n'Ala sɔnna ne jigi bɛ e ye nin ko n'i y'a ye o bɛ jamalenya ni kafalenya la so kɔnɔnaw na n'i y'o ye o bɛ k'o kɛ halisa n bɛ taa bɔ musoya yɛrɛ de la ne jigi bɛ ye nin ko ye n'Ala sɔnna I kɛ pewu a bɛ diya ne ye yɛrɛ de awɔ n'i y'a ye mɔgɔ fu bɛna ne ka so kɔnɔ fo n ka so kɔnɔ ka na n dɔgɔya ma o y'a ye Sali de ɲagare Sali de ye sira d'u ma a to yen wa ma I burankɛ yɛrɛ n'o bɛ Sali fɛ yen don min na ma su fɛ ma bɔ a ye bɔ baro ye dɛ n'i ye ninnu baro kɛ kan mɛn k'u tɛgɛ fɔ kan mɛn I bɛ Ala kale k'u bɛ concert la so kɔnɔ ma a dun bɛ mun kɛ yen nɔ a t'o kɛ ne fɛ yen nɔ a b'i da yen de fo ka tile bɔ ma e bɛ nin bɛɛ kalama I kɛ pewu wallahi ne jigi bɛ hali ne bɛ n bolofɛn bɛɛ feere ka taa na Ala sɔnna n bɛ taa nin ko ɲɛɲini n bɛ n'a dun na Ala sɔnna I kɛ pewu ma n ye n jigi kɛ Ala ye k'an jigi kɛ awɔ e kɛ pewu bani kana ka se an ma se kasi n b'a ɲɛɲini na Ala sɔnna n bɛ taa so awɔ ayiwa k'an b'u fo a bɔra nin ko kalama ka ne kɔni mana n burankɛ yɛrɛ kɔni n burankɛ n'i y'a fɔ ko muso ko kɛ a bɛ kɛ ba muso ko y'i bolo n bɛ ko da I kan I bɛ n'a ye I ni muso bɛɛ muso in b'a bɔ musoya la de sini bɛɛ n bɛ taa n ka somakɛ fɛ yen Bitum bala bala sa bala bala kuno bala nyongo furogoro kajo chama sambian to bian chama sambian to bian ko ni machi sola ka ci dengela no kurogoro de wulle ta donki balu la gel o ma ke sana o ma ke dula to nyelo Papa. Ance karamu. Aba ance. Ba. Aiwa, ka kele di. Karamu onna le do kamana galen do. Dem so ko la. Aduna furu la la felente. Mba fe gande mola. K'i dɛmɛ cogo jumɛn na? N b'a fɛ I ka ne dɛmɛ mun dɔ de farala kan
Mba fe ga bo muso yala. Ayo. Mangola ngoinga. Nga yanoche. Ame buguri mayini gaflo. Ayo. Bao kele finga chenga abini minche okulu le. Oh. Ningoi. Ayo. Imai. You will look malaha. Ha? You will look malaha. Onyana. Shamza jele. We ngala dagaya. Sigatola. Muso yere e be ka min ko fo no ya do muso yi. Ako muso farla finte. Odo. Afra asigin tablo ma de. Ha karam. Kabi anado. Ani labe chama nana. Wa o le bi de muso kan. Ha? Nga kando. Karam ko ande mo koy. Nga fanga saka ni bo. Ibe de ngora blé flag ni. Ani chef en din saba. Kolon kono ma. Awo. O de wolo la. Nga yano che. Mi fendo di mai bo keflo. No jabi bola. Awo. Ami bakoro ke ka ko isara. Ya me. Karamo ni ko fen. Mbe so. Nga a bala ko. Ni mi ni. Ni da ba ji. Tin di bema. Ibitani di dim soma. Awo. Ka khani ki ka ko. Lo kera. Abi dawla min fe furula. Abi sanga min fe furula. Abi mandia min fe furula. Abo soro. Mene. Ni mi vleni. Ni den na. Nyai. Ibi ni dama. Abeni ke tasumala. Oh. Abi dwa kuma. Ashishi ka yelafe. Na ashishi yelafe. Oh, no wula mina. Ambo fo nyoya no. Ayo, nyami nan barka. Nga mi as nam to tai. Ni mi vleni. Abi jija. Aba fitini ta abo ka sanda ko jila. Na yo ka sanda ko jila. Oh, no fana futira mina. Ambo fo nyoya. Yame. Kana nyina de? Ayinte nanyo. Oh. Nini jabi wula mina. Ambo fo nyoya. Ngai kana nyina de? Ayinte nyina. Duno blefla. Chef andeza ba. Ko gisa kono ma dingulo la. No lu barak mami. Ambi bakoro ke ka kunje. Karam ko nyami. Nyami. Ala ka kauna fala. Ka kauna fala. Ka kauna fala. Ambian de kama. Aha. Mina sirani. Ayo, kasini mai. Aitena ni ke. Nyanti jo. Abadi. Kori basi tila. Sama odu. Amba nga fendo re binare. Ngo feka seiga tota. Awa. Ni famio te. Awa. Koma amajugu ya sa. Lala president ngane president mita ko mita jo ne fana mako kumilaw akadi won kadi ne yelma ne ga saka ko indo saka ferila ma feride
mago bɛ n ka saga wari la. Saga. O saga jumɛn? Saga n ye n ka saga jigi kamalen min d'i ma ne mago bɛ n ka saga wari de la ou bien ni wari tɛ sɔrɔ i ka n ka saga di yan. Ne tɛ k'e ka saga ko in yɛrɛ faamu e ni ne cɛ yɛrɛ ka ca ni kalo 6 ye e bɛ ka na bi k'e bɛna ne kunbɛn ko ayiwa ko saga ko. Ɲanti o ma di n ye dɛ n tɛ kalabanci la dɛ. Ne de kɛ kalabanci ye. E ye kalabanci de. Ne de kɛ kalabanci ye. I ye kalabanci ye. N'a ma ɲɛ ne ye kalabanci ye ka ban bɔ n bɛ taa n ka yɔrɔ ka taa i ka yɔrɔ la n ka saga dun n ka saga wari di yan. O saga ko galamisa don na e taala ne fɛ yen nɔ ne ye n ka saga d'e ma an ye te min ɲɔgɔn fɛ kɛ tiga ɲimi ɲɔgɔn fɛ kɛ n ka saga d'i ma n ka saga jigi kamalen k'i k'a feere sisan e bɛ n'i jɔ ne ma ko o saga ko e tɛ fɛn kalama saga ko la o ma di n ye dɛ. Wa n ye dusu ka bon de sa. Ne hakili kun ma to saga ko in na hakili jigila min na tiga jeni ko in kɔni hakili kun b'o la nka fɛn min ye tiga ko saga ko in de sa hakili kun t'o la vraiment saga bɛ yen. Ne zanga t'o la dɛ o ma di n ye dɛ. n ka saga wari dan tɛgɛ. E k'i dusu da sa. n ka saga wari dan tɛgɛ. E mago t'i ka saga wari de la. n ka saga wari dan tɛgɛ ni n ka wari tɛ sɔrɔ i ka n ka saga di yan. Kuma bɛɛ kɔni saga kɔni fagala ka ban. O y'i ka saga ye. Ne bɛna min f'i ɲɛna Zange. Saga ne ye saga feere maa min ma a doni bi cɛ a ma ne wele ka wari di ne ma fɔlɔ ne yɛrɛ kun taatɔla de don wariko la ne ni ye ɲɔgɔn kunbɛn. Ɲanti kalabanjiya dabila mi ko fɔ ye n ka saga wari a ka dantɛgɛ ou bien n ka saga kɛ di yan. O ye danayabaliya dɔ de ko la ne ye bamanan de ne t'a to k'a nɛminɛ. E ɲɔgɔnna kalabanji tɛ dugu in na n ka wari n mago bɛ n ka saga wari la n ka saga wari ka di yan dɛ n ka saga wari ka di yan ni n tɛ n ka wari sɔrɔ i ka n ka saga di yan. Awɔ i ka saga wari ta a bɛ d'i ma e ka taa soba ne yɛrɛ bɛ taa saga in wari d'e ma fo e fɛ yen su in na. Sibiri ka ja nɔngɔ ye ne Zange t'a da ne Zange mago bɛ n ka saga wari de la n taatɔ kun y'i nɔfɛ i ka so de. Zange Ɲanti kalabanjiya dabila. Ne y'a nɔgɔman de f'i ye fo n'i ye ne ɲandi yɛrɛ ta sa ka n ka wari n bɛ fili kɔrɔ n tɛ bɛrɛ ni bɔ n tɛ jɛni ka ɲimi bɔ n bɛ filɛ a bɛ filɛ ɲandi bɛ filɛ walahi. Ɲandi o hinɛbatɔ ka ninnu o tɛ don ne fɛ dɛ o tɛ don ne Zanga fɛ ne Zanga t'o la ne tɛ kalabanji ye ne Zanga tɛ kalabanji fɛ jɛ la ni ne kun y'a dɔn e bɛ taa ne kun tɛ n ka saga di e ma. Zange e b'a dɔn walayi dugu in kɔnɔ maaw ye kuma bɛ fɔ e Zanga ma ne yɛrɛ de jɔlɔ olu ɲɛ k'olu ke e défense ta olu ɲɛ n'a fɔla e fana bɛ ka n'i jɔ ne ma carré kɔnɔ yan nɔ k'i ta kɛ kuma caman i bɛna to jugu mina yɛrɛ na. Ne Zanga ma fɛn bɛɛ ni Ala ni kira cɛ n'i y'a ne yɛrɛ a don Kajaba denmuso Kajaba denkɛ ko u ka cɛ Burajan o ye burujali da e Zange kan. Ne Zange kan ne yɛrɛ de a don ne yɛrɛ de ye defa Zange k'a sɔrɔ ne ka mɔgɔrɔni mɔnɛ bɛ ale kɔnɔ Kajaba denkɛ Burajan kɔnɔ bi mɔgɔ tɛ miiri dɛ. ka laban ka sɛ fa an y'o dun ɲɔgɔn fɛ ka te ni tiga ɲimi ɲɔgɔn fɛ ale ka laban ka ne kɔrɔfɔ mɔn ɲɛna. A don ne dɔgɔnin yɛrɛ de bɛ kɛ sɛnuguni bɔ k'u b'a jira. O bɛ se ka ne kɔrɔfɔ e ɲɛna cogo di o tɛ se ka kɛ. N ka don u kun bɛna ne bugɔ ko mun na ko ne ye défense ta n ko e ye ne terikɛ de hali sini ne bɛ e défense ta hali sini ŋɛnɛ m'a ta n'a ma diya maa min ye o ka n sɔrɔ n ka so n bɛ fa tigɛ ka bɔ ɲɛna o kɛlen yan nɔ n'a fɔra e bɛna to jugu bɛna yɛlɛna kɛ n'i jɔ ne ye yan nɔ k'i bɛ a dabila fɛn min kɛ saga wariko ye ne yɛrɛ bɛ taa saga wari d'i ma f'i fɛ yen fɔ fɛ fitiri den na fitiri b'a fɔ Alahu Akibaru o b'a sɔrɔ ne sen min kɛ da la. N'i ko ten o tɛ baasi ye fitiri wagati i bɛ n sɔrɔ n fɛ yen n'a kɛla min ye an bɛ n'o fɔ ɲɔgɔn ye. Buramajan filɛ nin ye i cogo dɔn a la dɛ maa ɲɛnama tɛ. Baasi t'a la ayiwa baasi tɛ. Saga wari n tɛ saga wari d'i ma dɛ n b'i ta ka yɛrɛkɛ de d'i ma e ɲɔgɔnna ni mina k'i bɛna sira dan ne i n'i ɲɔgɔnna caman ne ye dɔw da to tulu la olu kɔ bon ne o ka jan ne ye hali sini olu ka wari bɛ na o ma sɔrɔ e ɲɔgɔnna ni b'i jɔ ne ma ko wari n bɛ saga de don i kɔnɔ danga di. Ɲanti ye min fɔ Burajan ka ne kɔrɔfɔ an ka dugu kɔnɔ yan k'a sɔrɔ ne ka hɛrɛ caman b'ale kɔnɔ ja mɔgɔ tɛ dɔn ka ban dɛ nka Ɲanti baasi t'o la e ka ne sɔrɔ n ka so fitiri da in na ne ye ne sɔrɔ n ka so o tɔ bɛ laban min na an bɛ n'o fɔ ɲɔgɔn ye. Sise o baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Dukɔnɔmɔgɔw baasi foyi tɛ yen. Kɛra tile fila ye dɛ. Moro o bɛ kɛ cogo di kow ka ca. Kow ka ca dɛ. Kow ka ca cogo di. Moro e tɛ ne ka dukɔnɔ yɛrɛ ko kalama o. Mun bɛ yen tuguni.
a fɔ ne ma deli ka se matu ka kuma fɛ yen Moribo ne siso kɛnbɛ bi ne t'a dɔn ne bi da n tɛ se ka sunɔgɔ da bɛ sunɔgɔ tɛ n ye n'a fɔra ne min ye dutigi ye hali ne yɛrɛ tɛ se ka sunɔgɔ ne ka jugu bi hali ni da kɔlɔsibagaw ye cogo di nka ne ye min faamuya na Moribo n'i ye ninnu ye Moribaliya fɛn o fɛn ne na sabanan tabaliya don sabanan wa fo ne ka sabanan furu ka fara u kan u ka dɔn k'a fɔ ko ayi ko da tɛ olu ta ye ka kɛnɛ kɔni ne ko e bolo k'a man si kɛ muso ko nin na Moribo n'u tɛ ka tile dun matu kun b'i bolo waati min na e nana ka fɔ ne ɲɛna ko matu bɛ k'i tɔɔrɔ k'a bɛ kɛ i ni siri k'a da i kun i tɛ ka lafiya e ko k'i bɛna filanan ta kuma jumɛn de bɛ yen ne bɛ min f'i ɲɛna yan k'i kana filanan ta i ma sɔn ne ta ma e taara sali ta k'a ladun tuguni sisan fana i bɛ nin sigi nin ko k'i bɛna sabanan ta sabanan ta o tɛ ka tile ne kɔni bɛ min don o don man kan misɛnnin ne kɔni ye kuma bɛɛ fɔ n'u ye k'a fɔ a ye fin k'a fɔ ye jɛ ayi a ma kɛ cogo di i b'a fɔ cogo di muso caman ta ko nin tɛ koyi o m'a f'i ɲɛna ko muso furu tɛ cɛya ya muso mara de ye cɛya ye a faamuna ba a ladonni tɛ cɛya ye dɛ sinon bɛɛ bɛ se k'a ladon dɛ nka n'i y'a ye o bɛ k'o ɲɛ tan ne kɛ ɲɔgɔn dɛ halisa u tɛ mɔgɔ wɛrɛ natɔra la n'u ye mɔgɔ wɛrɛ natɔra la min bɛ ka min kɛ bɛɛ b'i tile ayiwa baasi tɛ bɛɛ b'i tile baasi tɛ ne kana k'a f'i ɲɛna de i ka fara ne kan an ka sabanan ladon diyagoya ka fara i kan ayi n tɛ fara i kan dɛ an bɛna yɛlɛ ɲɔgɔn kan dɛ Moribo o tɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka fara i kan k'i ka sabanan ta tuguni ne ko e b'a fɛ ka ne da don kuma la dɛ ne tɛ fara i kan o la dɛ sabanan ko kuma ne da t'a la n da t'a la bi n da t'a la sini Moribo f'i k'i jɔ i cɛya jɔyɔrɔ la de i k'i jɔ i jɔyɔrɔ la a ka ɲi e ma se ka muso fila mara e bɛ se ka sabanan mara ne tɛ ne dɛmɛ dɛ a to yen an tɛ nin dɛmɛ o la dɛ ne nana de k'a f'i ye i ka ne dɛmɛ nka n'i tɛ ne dɛmɛ i sen bɔ a la ne ka sabanan ma ta dɔ kɛra kuma la sa n'i taara kɔrɔ k'o tɛ n'i taara tile bi k'o tɛ n'i taara bani k'o tɛ n'i taara baba k'o tɛ n m'a kɛ cogo di e ko n bɛ min f'i ɲɛna i hakili sigi Sise i hakili sigi sa cɛya tɛ kɛ ten koyi cɛya tɛ kɛ ten dɛ i ka du kɔnɔna e de ye cɛ ye e de ye nasɔngɔbɔla ye n ko kurusi bɛ e de la e de y'u furu k'u ladon n'i ma se ka don u fila ni ɲɔgɔn cɛ k'u kanbɛn k'u don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ ni e ma se k'o kɛ ni sabanan nana e bɛ se k'o de kɛ a fɔ n mɛna n b'a ɲini bolo yɛrɛ kan n bɛ min f'i ɲɛna i hakili sigi sabanan ko in i da bɔ a la fɔlɔ dɛ i da bɔ sabanan ko in na fɔlɔ dɛ i ye hakili jagabɔ fɔlɔ i k'a lajɛ fiyewu ne kɔni tɛ sabanan ko in to yen ayiwa ne sabanan ko ne tɛ se k'o to yen dɛ ayiwa ne y'o to yen ne tɛ dusuma sɔrɔ foyi na ne tɛ se k'o to yen n'i y'a ye o bɛ Moribaliya yɛrɛ de n bɛ sabanan ta o de don n b'a ɲɛɲini tile fila na bɛn n bɛ wuli ka dugu kɔnɔ ni ɲɛ tana bɛ kɛ musomanin ye n'i y'a ye dɔrɔn mun bɛ se ka n ka furu kɛ dɔrɔn n b'a furu Sɔgɔma petit a bɛ cogo di e bɛ fɛn min fɔ i burankɛ ma ko petit komi n ɲɛna ma ka n dɔgɔmuso kelen ni d'i ma ko ne ma ko petit i ma bɔ bilakɔrɔ la fɔlɔ koyi ko ne ɲɛna ma k'i dɔgɔmusonin kelen ta k'i b'i ɲɛ jɔ ne na fa b'i la dɛ i bɔtɔ ye min n taara ɲagasa dɔ de ta dɛ n b'a fɛ ka taa di n ka saga ma o ka ɲi o ka ɲi maa dɔn n'i y'a balo ka ɲɛ seliba mana se ne b'a sɔn ka san i bolo o tuma ne yɛrɛ fana tɛ lahiya faamu o tɛ n dɔgɔmuso bɛ yen a bɛ yen basi foyi t'a la kɔni basi t'u la yen tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la jɔn ko ala i dɔgɔmuso mɔgɔ ɲɛnama don a bɛ maa furu ɲɔgɔn bɔ hali kabini i dɔgɔmuso ta don min na alihamudulilayi alihamudulilayi ne b'a dɔn
an ka du kɔnɔ i mana fɛn fɛn sɔrɔ yen a bɛɛ de maralen don. O tuma ni min y'a ta ni ma marasa kɛ. O ma f'i ye. I jɔ dɛ e b'a fɛ ka taa min kɛ. Ayi ni ne taatɔ so ne kun taara Moriw fɛ yen. An yɛrɛ taara waati kɛ baro la ko n bɛ taa so waati mana kɛ kan ka don so waati dɔ la. O ye tiɲɛ ye cɛbakɔrɔ i man kan ka ye kɛnɛma waati bɛɛ ko kuma dɔ la i fana ka to ka sɔrɔ i ka yɔrɔ la. Kuma ne tɛ kuma mɛ n si kɛ sokɔnɔsigi la wa. E hakilila ko ni ne kun ye n ta kɛ sokɔnɔsigi ne kun bɛ dɔgɔmuso sɔrɔ. Bilakoro bila. I bɛ ka kuma cogo min na kɔni i fana ɲɛfɔlen tɛ dɔ fɛ. O tɛ diyagoya ye wa. Cɛ ne bɛ dɔ fana sinɛ. Ami ayiwa. Ma di an la tɔmɔ kɛ. Amina. Ma ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka kuma dɔ la. Dusu ka di. Kuma o kuma ni baba bɛ kɛlɛ la. K'a sɔrɔ n ba sali n'a ka di wa b'u ka kow bɛɛ de kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ba taara di o ye dala kuma ye wa. N ka ɲɔgɔn filamɛ da kɔnɔ tuguni dɛ. N'i ye dala kuma ye wa. Ma yɛrɛ de kɔni mɔgɔ mana ka kuma fɔ dɔrɔn e bɛ dimi. Ba taara den lɛ bɛ sɔɔni ka t'o f'i ba ɲɛna. Y'a mɛn. Ne ni ma ka kuma bɛɛ bɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ. N'i taara ne ta in fɔ an ɲɛna b'i galaka kari. Ne kɔni b'a fɔ. E ma dɔn nin ka wusa ne ye nin de f'i ye ka tɔgɔ gɛrɛ i ba la k'i ba hakilila ɲini k'a dɔn. Nka k'i kɛ i b'a fɔ ko ayi ko ne m'e wolo. Basali m'i wolo ko ne de y'i wolo. Ne kɔni ba ye Basali fana don. Janimɛden lɛ bɛ nin ma kan ka di ye nin na. Nene. Matu. Somɔgɔw dun. Ba nene ni tile. Nse Dusu. I y'a kɛnɛ wa? Nse. Baasi t'i la. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Dabali ma a kɛra fama ye. Walayi Matu a kɛra fama ye koyi. An den yɛrɛ a bɛ kɛ bogo. Walayi a kɛra bogo. Sɔni sa an t'an ka burankɛ ko tɛna ɲɛnabɔ. Dusu gurubinɛ. Matu. I ni mɔgɔ ba de tun b'i la. O ka di. A ka di dɛ. Dusu. Wuli ka tɛmɛ. N tɛ denmisɛnnin ka kuma ye. Denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba lamɛnna a bɛ denmisɛnnin kɛ n'a figi ye. Mais an den de don a bɛ se ka lafiya ko t'a la. N'i ye kuma o kuma fɔ de a bɛ taa fɔ a ba ɲɛna. Tɛmɛ ka taa. Ayiwa ko n'o tɛ jogo ɲuman ye. Matu. Olu na i ne ɲɔgɔn bɛ nin fɛ. Walayi i min fɔ ne ɲɛna Matu a b'a fɔ a bɛ ne yɛrɛ de kan. Ka sabu kɛ i ye kumara cogo min fɛ min b'i kan i ka so kɔnɔ i hinɛ Matu i b'a fɔ a bɛ ne de kan. Ne ko e ma e ka taa n ka somakɛ min fɛ yen e sumara o walayi tellement que i ka ko hami bɛ ne kan ni ne bɔtɔ de ye yen sisan. N bɔra karamɔgɔ kɛ in fɛ yen i jija a ye nin de diyan Matu n'i cɛ nana i b'i jija hali n'a kɛra nin fitinin i b'a kɛ dumuni na a ka s'a kɔnɔ. A ɲɛna e min sera a kɔnɔ Matu a ka se ka don i ka da fɛ dɔrɔn n'Ala sɔnna ma min mana bɔ fɛnɛ kɔfɛ e b'o fɔ ne ɲɛna. Ne na to tan a ka to bɔlen sigilen bɛ yen. Nɛnɛ i jija i ka nin dɔ k'a la dɔrɔn i b'a gɛn ka bɔ i ka so kɔnɔ de. Walayi e ka nin dɔɔnin k'a la dɔrɔn. Ne delila ka nin dɔ ye sa n yɛrɛ bolo fura in ka ɲi dɛ Matu. A ɲɛna walayi i jija i ka nin se cɛ kɔnɔ sadi Ala min ni mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ de bɛ sigi la quoi. Nin den lahara ka jugu ni ko man di ne ye hali dɔn n t'a dɔn fɛn fɛn ye cɛ sigi ma. I b'a dɔn de. Ka n'o k'i sinamuso ye depuis n nana fɔ k'i farikolo boli ka bɔ. Cɛw u ɲɛjuru ka jan. Sinon nin bɛ ne ni musoya jumɛn de cɛ. Ko de sɔnja bɛ na o de la n ye n da o don ma se ka sunɔgɔ. Tuma dɔw ni salini kɛlen don k'i tɔɔrɔ bi. A ye n tɔɔrɔ bi dɛ. Ni n da n ka so kɔnɔ tɛ sunɔgɔ. Da bɛ ne ye sunɔgɔ tɛ ne ye Nɛnɛ. Ne y'a fɔ cogo min n bɛna kɛ ten tɔ. Cɛ de bɛ musow ɲɛ don ɲɔgɔn na. N'o tɛ bɛɛ b'a dɔn hali Matu hali sali tɛ e ka finiko sara la wala i ka finiko sara la ye cogo ka ɲi ne ye. Kuma to tan. Ne na ko ne ko i jija nin ka dɔgɔ i jija nin n'a yɛrɛ yɛrɛ de ni tugu a la i k'i cɛ bɔ a taya la. Nɛnɛ n yɛrɛ b'a ko kan koyi n yɛrɛ sigilen tɛ koyi hali olu n'an bɔra n ba fɛ yen n taara kuma ɲɛfɔ n ba ɲɛna n ba ko ko n ka to tan. An ka wuli ka fara ɲɔgɔn kan ba ye. N'Ala sɔnna ma. Muso kelen ba man kana wolo dɛ n'an ma wuli ka fara an fanga fara ɲɔgɔn kan walayi Matu i bolo i ye sɛgɛn fɛn fɛn k'i cɛ nɔfɛ fo kana se nin dennin sɔrɔli ma i ka sɛgɛn bɛɛ bɛ taa jiwoyo fɛ. N'Ala sɔnna. I y'a mɛn. Nɛnɛ t'i sara sɔrɔ. O tɛ foli ko ye. Diyara n ye kojugu. N bɛ taga so. A sera. Ne kun na ni lajɛ de. A diyara n ye. N bɛ taa. Ala ka se ni ɲuman ye. Amina.
Asi. Ma to fi. Ni bila sɔgɔma. I k'a bila ka ɲɛ i k'a datugu dɛ sɔ kana t'u da don a la sɔgɔma. Awɔ. Dusu. Nam. Na to inte ga bla ne bolo mi fa bala kana o. Amana, amena. Na te ga bla so kono folo. Ma era diga tiga ta. Dusu. De danga de koy. To kele mama ngana wolo. Na la sona na me nyogon soro. Manila. Nse. Anche. Anche. Isso. Jana. Dugo na mo. Vai fote. Sali dun? Sali ata dugo kono. Alsa masigia. Ale fana ti segi kuma do de. Dugo na da chan ti segi. O fa me ere musote. Ni fana manja ala sa. Ni taraworo le kan ni segi watiri do. Ibe to do. Iba de wa ta dari. Hageto. Dusu. Namma. Nani pakato e. Ni muni ngali. Mo ko me ka dun di mo me iba duwa. Ko ge savali to to me na sesa. Nanji. Dusu? Nam. Ki ba mana folo ke? Mana folo. Aywa. Abain kara e kui. Dusu ni bolo no wa ni sali bolo no. Sali bolo no le. Ay ubejao. Ubeja. Doni sige. Dono ko ni sali bolo no. Ya era di. Apa sih? Aku udah gerila. Aduh. Masro. Nanti masro. Ajara kodi. Bashi ke. Jara era di. Afan mo tu. Nde tu. Ni dusere jija kasaka ni nanyo no chamake a tira la ha a de ka abage yon de bari ka dumni ke sa nan yar ko Ngkoro. No, kan song. Si. Wala si. Ngkoro ne ra kuma go wela. Mo belo kadi. Ama juga. Nklo bila. Ngkoro. Na. Ko sugu do bi. An go dabla nyogona. Aramadenya la. An kana son an ga do nyogon gashila mana ko la. E fa kam fo. Ngkoro. Yere ba don. Pere yere ni ala che ko ko kun te fe shuro muna a to shuka ko ka to efe fo ka dugu je ka ko to efe ma ko ke labo chena bo ye kasate me kono woroka saliteri ka faye la fo kana ne matu nyininga na fe ko wuri ya janu tete malata ka
a shira fe ko togo di wa manga shi fele ko min te be ma muso ala nga no kenyo ona ne kumbaro abe fe yo muye wo be kata kene makata ke jamura yala ne ka kene ma boli digile ne bila obi son prêt wane che kana shi fe ble ni shiri dati la note metasma dai tige kono ali kora tala ndogo bama no ngakumate ko fiyen koro ji ko katimi nga fiyen koro kunandi do olu ji katimi ko sebe abi shini ni ko kene naka dongo sokono katada ntala wule abe shie ne ko yetere nyela de ona ija yela me ga sokono akana buga sokono de ashira kanje imani ye fo abulu turane ye kono ka imanye ya abi shini ko kene do na fiya abe shi ntala bo ala kinye denti aya tige sunye na ala kinye denti do akila mule tara ko kolo karido atemera mungu ka atemera kolo kariga akadi ye to moto anga keti ona mole tima a bala bala le mene yara of mana so te de kene ko mu kene hey mudu fala bi lawa ko ma ani ko ka mudu hey mudu ka ha mo la mo aselwa iya mo la mo iyi ne le ko tandu mudu ka hey hasawal koy hasawal aga tori koge ni na tan kolo ta chiene mo la filitain la no ru koge ma tu ni ka kele dai ha ni ma kele ina jugu sago blale mo konta o ya se ibe senela iti muso ni ngala ta soko mo koge madu ni na kumanyela ni na kumanyela iya foro sanganema ibe dai atudura ga ga so na bi ibe dai kana mai o ma ne shu ko wa ni nyamar ko ha ai tora wai madu dewa puya patrate na ku ma kanga ina wa ha mun kala gore gira eta to salewa ha amul balya na ma yako abak ni tan na abu da sono atakira sono re mun kala o ma ba abi mo je na wa ha ita klistro ne dogoli jugu ne kontina to ka mulu balya kele na abi shini na ya kena ba kala akada to goto anga ketin no to bo che wala ngo ba che ko o te che ko yu ka kɛra cogo di nam fɔlɔ furu in kun ka di mais an bɛ don min na komi bi kɔkɛ ka furu nege bɔra ne la pewu ka sabu kɛ n sinamuso ka nin juguya ye ka kɛ na fɔlɔ ne nana ne ye kuma sugu bɛɛ fɛ ye e ko ne k'a muɲu dusu kan mais n bɛ k'a muɲu dusu kan k'a muɲu dusu kan halisa matu de kelen bɛ ka ne nin ta k'a siri ka d'a kun hali bi an ye siɲɛ ta de kɛ i bɛ siɲɛ ta mun dɔn ne an y'an kɛ ɲɔgɔn kan ne bi matu kelen bɛ ka ne tɔɔrɔ cogo min na an kɔrɔ furu ni nege kisɛ kelen tɛ ne la bilen ka sabu kɛ matu ye foyi si tɛ ne ni kɔkɛ cɛ a ko sera yen ma ne nana n cɛ labila Sali kuma kɔni min bɛ ne bolo ka f'i ye halisa e de ka kɛ sabalibaga ye e de ye dɔgɔnin ye e taara sɔrɔ yen nɔ halisa i kan k'i muɲu k'i sabali i y'o faamuya e yɛrɛ b'a dɔn k'a d'a kan depuis an bɛnbaw tile fo bi mɔgɔ si ma deli ka bɔ an ka du kɔnɔ yan nɔ ka taa furu la ka tila ka segin ko o furu tiɲɛna kana n'a to i t'a ka tiɲɛ dɛ halisa i b'i sabali i b'i muɲu furu de ye muɲu de muɲu ani sabali i y'o faamuya n y'a faamu nka n kɔrɔ ne sabalilen don koyi n kɔrɔ matu ye mun kɛ ne la e yɛrɛ ka i sigi e k'a lajɛ n'a sɔrɔ ko kɛta don ko kɛta tɛ ne b'a dɔn ko kɛta tɛ mais a mana kɛ ɲɛ o ɲɛ kan siɲɛ fɔlɔ la i nana i ko a bɛ k'i waso i la ni denko ye o ma tɛmɛ wa i y'i muɲu o tɛmɛna o a tɛ ka ko wɛrɛ de daminɛ nin a bɛ sɛgɛn nin bɛɛ la a bɛ tila ka sigi bɛ tila ka ja o la i y'a faamuya
ko bɛɛ ye waati ni ko de ye nin bɛɛ bɛ tɛmɛ a bɛ tila ka aw ka adamadenya kɛ i muɲu i ka sabali dɔrɔn. N'i ka kuma de. Ne na ayiwa i bɛ se ka taa n y'a f'i ɲɛna cogo min na i janto i yɛrɛ la kosɛbɛ. n kɔrɔ n y'a faamu. Batoma. Namba. Jani kunkolo dilan ta. Ba Sali de y'a dilan. Tiɲɛna Sali a bɛ se kunkolo dilan. Awɔ ale de bɛ ne kunkolo kɛ ɲumanw ye kuma bɛɛ. Awɔ. Tiɲɛna nin ɲɛna yɛrɛ de. Mais mun na i bɛ to k'i fari ni faga faga cogo di? Baba n y'a yɛrɛ de dun nege tɛ ne na. Cogo di? N'a fɔra ne kelen de du den ye ne ba fila dɛsɛlen ninnu ka bɛn don o don u bɛ ne nɔfɛ kɛlɛ de kɛ baba o ma ɲi ne ma dɛ ne ye diɲɛlatigɛ ko bɛɛ kɛ walasa n ba fila in ka se ka don da kelen fɛ nka ne ɲɛ b'a la dɔ bɛ ka kɛ k'a ɲa dɔ bɛ ka kɛ k'a tiɲɛ ne ko n tɛ ka foyi de faamuya kuma dɔ la ne de bɛ siran n kana na danga sɔrɔ. Batoma ne ye kuma sugu bɛɛ fɔ ninnu ye adamadenya la n'aw ma bɛn ko la bɛɛ tɛ du o du kɔnɔ hɛrɛ tɛ n'a kɔnɔ. O ye tiɲɛ. Ne ye nin fɔ Matu ye n de ta ye dusu ye mais Sali bɛ ne dusu tɛ y'a cɛ. I ba ye nin fila bɛɛ ye nka n'a fɔra k'an ka ta a yɛrɛ la kan ka gɛrɛ Sali de la kosɛbɛ. Ni Matu ko k'o tɛ kɛ mɔgɔ bɛ bala da sanfɔ fɔli la. Ne yɛrɛ siranna koyi n sirannen don yɛrɛ de. Ni aw ma bɛn aw den kelen ni min bɛ yen est ce que ale bɛ barika don o la. A ma nɔgɔn dɛ. Barika sɔrɔ yɔrɔ a ka ca dɛ. Ni ka barika ɲini i kan ka ɲini Sali de fɛ. I b'a ɲini fila bɛɛ fɛ dɛ mais i kan ka gɛrɛ Sali de la. Ne kan ka dege musoya baaraw la Sali de kan ka dege o la. Muso ka kɔrɔ dɛ. A bɛ kɛ cogo di? Nka. N b'a ka laɲini min ye ne ka ba Sali ye k'a to ne dun tɛna se k'o kɛ. Ale ne ba ye cogo min na ba Sali ne ba ye ten tɔ de. N'a fɔra e yɛrɛ min ye den e yɛrɛ hakili ka bon ni olu ta ye kuma bɛɛ olu kan ka maloya sa. A ma nɔgɔn dɛ. Nka an k'an jija walasa n ma hakilinataw ka falen n'o tɛ a ma ɲi dɛ. Batoma. Maa bɛ sira min kan nin ye. Batoma i da to a kɔnɔ. E ye muso de koyi n'e furula ka taa cɛ la o mana kɛ cogo min na o n'a kɛ ten o n'a kun ye dusukun ye i mana taa cɛ la i dabɔla t'o la. A fana ye buguli ni san ye wa? Awo bɛ san ye. E tɛ ne ka finiw na de ale de bɛ nin bɛɛ san ne ye. N ba Sali a jogo ka ɲi a maralen don nka mɔgɔ tɛ se k'o fɔ ka don muso tulo la dɛ. Baba yɛrɛ kɔni ne bɛ to k'e ye e bɛ to ka ba Sali filɛ cogo min na Baba. Ni mɔgɔ ɲɛna i tigi bɛ cɛya koyi nka ni tiɲɛna a ye mɔgɔ t'i ɲɛ jɔ la dɛ. Ne bɛ gakɔrɔla na ni ba Sali b'a ka tobili yɛrɛ la e to a kɛ tan. Kɔni e bɛ to k'o jateminɛ kɛ mɔgɔ lankolon bilalen. Batoma i ka jateminɛ o n'i ma dɔɔnin bɔ a la fa bɛ wuli a tɔ la dɛ nka o ka ɲi denmisɛnnin tora ka jateminɛ kɛ i mana taa cɛ la mɔgɔ tɛ mɔgɔ kalan fɛn dɔw la hakili bɛ baara kɛ o tiɲɛ. Ba Sali bɛ k'e minɛ cogo min ne taara n cɛ fɛ yen nɔ e fana b'o minɛ ten tɔ de. O kɔni o n'a dɔn k'a fɔ k'i bɔra du maralen la ok. Mais i ka to k'i jija ka to ka baaraw kɛ dɛ k'i dege baara la n'i y'a mɛn muso ka kɛ muso ye i bɛ se ko dɔ la dɛ. Somɔgɔw i b'a dun baasi t'a la baasi foyi t'a la ne fila da yɛrɛ ne famana ma a bɛ yen o de baasi t'a la kɔni baasi foyi t'a la n bɛ n'i ci n denmuso in fɛ yen Matu fɛ yen e bɛ ɲa ma ka taa ko mɔgɔ gɛlɛnba de b'a la ko n'a tilala tobili la ko mɔgɔ b'a la k'a ka na i y'a mɛn. n y'a mɛn awɔ n b'a fɔ a ɲɛna awɔ i bɛ n ka foli fɔ i ba ɲɛna i y'a mɛn awɔ i m'a ye denmuso ɲuman a bɛ mɔgɔ ka ci kɛ koyi. lɔgɔ ta k'a dun ka tasuma in mɛnɛ joona.
Janaba somɔgɔw somɔgɔw bɛ e fa ma sa wala kɛra o ye a kɛra fama ye koyi i na fi tɛ dugu in kɔnɔ yan me yan nɔ kibaruya bɛɛ bɛ yen tanu ne ne tɛmɛtɔla to k'an wele ko n'i wele ka d'a ma ko ni tilali ka tilela tobi la k'a mago bɛ ne la o ka di kɔni a ma fɛn fɔ n ye o kan a kɔni ko n'i wele ka d'a ma n y'a faamu ko n bɛ tila ka na sisan ok ɲaami an cɛ dun aw cɛ kalabanci yan a bɔra fɔlɔ baasi foyi t'a la n'a nana i bɛ n ka foli fa ye n'ala sɔnna a ma i yɛrɛ i ma sigi ma sigi tile lamɔna i sigi dɔɔni sa ma sigi n kun bɛ maa ka ci de la dɛ a diyara ye awɔ k'an k'u fo ala ka waati wɛrɛ yira an na n'a fɔra ko den kelen mun bɛ ne bolo n'a ka ko gɛlɛyala ta a bɛ kɛ baara ye ne bolo koyi an cɛ ma nse somɔgɔw baasi tɛ yen ne sinamuso don baasi foyi t'a la nse kurun filɛ kurun ta n'a se ne yɛrɛ tun bɛ ka kuma na sisan ma kɔni baasi tɛ yen baasi foyi tɛ yen ma Jɛnɛba de taara ne wele bi ko e kun bala ka ne wele awɔ a ka di kɔni ma awɔ ne kun bɛ da la a tɛmɛtɔ de ne y'a ci ko a ka t'i wele mɔgɔ b'i la a ka di ma e ka ne wele o don na i ye kuma min fɔ n bɔra yen e ma walayi n bɔra yen wa a ɲɛnabɔra fana e ma nin diyara ne ye sa a ɲɛnabɔra koyi ma i den ko ka di ye koyi o tuma e kelen de bɛ ne bolo n'e ma diya ne ye jɔn bɛ diya ne ye f'i ka lafiya de nin filɛ i bɛ nin kɛ i koliji la i ko o ko i k'a k'a la i ka k'i kun na i y'a mɛn n y'a mɛn n barika ye ɲɛ bɛ nin i bɛ to k'i suna ye k'i jɔ a kan i y'a mɛn n'i y'i jɔ a kan a ka se ka yɛlɛ a sisi bɛ yɛlɛ kan n'ala sɔnna n'a fɔra a bɛ ba n'a fili dɛ ma ni ma se ka da nin na koyi a minɛ ba ye o de ye tɛ ne ka cɛ in dɔw de nin mun filɛ yen i sinamuso ka se daga i ka jija dɛ cogo bɛɛ la i k'a k'a kɔnɔ a ka se daga kɔnɔ a ka se daga kɔnɔ a bɛ taa min ye ɲɛgɛn na a k'a kɔnɔ i jija dɛ i bɛ nin k'a la e kɔni ɲɛ bɛ na nin ye sinamuso in ta ye i y'a faamuya nin y'i yɛrɛ ta ye i y'a mɛn a fɔra cogo min na a kɛ ten tɔ k'an jɔ a kunna a si se ka yɛlɛ n y'a fɔ cogo min na a kɛ ten tɔ dɛ n'ala sɔnna kana fili dɛ n tɛ fili nin y'o de nin dɔ in ye koliji ta ye i y'a mɛn a bɛ dilan ala tɛ mana n'a bɛ mɛn barika in ala ka barika don a la olu fana bɛna a dɔn sisan ko tulonkɛ tɛ yen i y'a mɛn n'ala sɔnna ma ne bɛ nin kelen na bɛɛ kɛ i n'a fɔ e y'a fɔ ne ɲɛna cogoya min na n'ala sɔnna a ma n tɛ fili kana fili dɛ n y'a d'i ma cogo min na n y'a f'i ɲɛna cogo min na i y'a faamuya kɔni a kɛ ten tɔ i y'a mɛn mun mana bɔ a la i yɛrɛ b'a ye ne ba ye ni ce koyi ne tɛ mɔgɔ si tɛ se ka ne ma lafiya ne bɛ lafiya wa n den i dusukun tɔɔrɔlen don cogo min na ne yɛrɛ ta tɔɔrɔlen bɛ ten tɔ e nana sisan o b'a sɔrɔ n sigilen bɛ miiri la e kelen pewu de bɛ ne bolo n'a fɔra k'i tɛ lafiya kɔnɔ i cɛla sigiyɔrɔ la ne na lafiya wa ne se ka lafiya ko ne den ala ka barika don ala ka barika don ala ka laɲini sabati i bɛ fɛn o fɛn miiri ala ka nɔgɔya ala bɛ ni cɛ k'a mɛn ala ka sinamuso yɛrɛ ala k'a balo ye yara bi ala n bɛ dugawu kɛ ala ka dugawu ma ala k'i ɲa ala ka ne ɲɛ mɛn ni ko la ma basi foyi ka n'i sɔrɔ walayi dugawu kɛ ko n ka mɛn i kɔrɔ n ka den man di i b'a dɔn i ka di n ye sa ne ma lafiya ne tɛ lafiya sa e yɛlɛlen sisan a ye mun da ne kan n lafiyara
Yami. Oh, you mood in my package. Ya family. Aw. Ma. Binjati buena fiu. Ya kwento. Aw. Market. Abidjan. Misirani. Sira bibo. So ni bulange na kumasira. Aw. Aiwa. Kamu. Ala ka Dusu. Nam. Denw kelen ko hakɛ fila bɛ masa ka mun wajibiyalen don fɔlɔ o ye k'i don kalan na ye filanan o ye furu kuma ye n'o sera wajibiyalen don den ani ɲakuma i ni dusu bɛ baro la awɔ kayi nɔ ne kan ka fila fɔ a ye ne ka sirani ne tun nana n sara i la n b'a fɛ ka taa an ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ dɔ la ayiwa i k'i sigi kuma dɔ dɛ i taa yɔrɔ la ka segin kana su ko dɛ n y'a mɛn n tɛ mɛn basali k'i labɛn tantɔ k'e bɛna bɔ ne ka sirani n bɛna sisan sa ne k'e bɛna i sigi buwari ɲɛkɔrɔ n bɛ taa ka na sisan an bɛ taa ɲɔgɔn ye la dɔrɔn n bɛ na y'a mɛn awɔ n y'a mɛn n bɛ na ka segin ne ɲuman ye baba basali taalen no tantɔ i b'a to ka bɔ nin to nin ka taa koyi mɔgɔ wɛrɛ na lafiya dɔɔnin baba a seri i y'a faamuya dɛ ɲinɛ kalan bɛ taa dɔrɔn i bɛ don kalan na n y'a mɛn dusu ka kalan kɛ dɛ e baba bɛ sɔn ka diya ne ye koyi sinon kalan nafa ka bon a nafa tɛ dɔn ka ban ni jamana ko bɛɛ ma kɛ papiye ko ye sisan wa ne y'a kɛ n'o ye ni mɔgɔ ma kalan dun a kɛr'i la dɛ an yɛrɛ ma kunnaja sɔrɔ ka kalan kɛ aw mun ye denmisɛnnin fitininw ye n'aw m'a kɛ fana o man ɲi dɛ i k'i cɛsiri i mana don dɔrɔn i k'a kɛ kuma bɛ ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye o de ka di ne ye ni furu waati sera o fana n'a kuma ni furu waati sera o fana n'a kuma don e hakili ka di cogoya min na ne b'a dɔn ne donna kalan na dusu walahi i bɛ ɲɔgɔnna bɛɛ da i hakili ka di kojugu e ma ye e ka jateminɛ fanga ka bon kɛ ta baara kɛ ta Matu kun bɔ kɛ ko ne ya ko e ka ne wele nin wulada kɛnɛ kɛ n bɛ taa Moribo ka yɔrɔ la ka na awɔ baasi tɛ n'Ala sɔnna n bɛ se ka tɛmɛ awɔ kana dusu sɛgɛn kojugu dɛ ayi n'Ala sɔnna ji nana Mina ay dusu ni jara ne dusu nyama de i ka taa i tanti fɛ ko i bancini fɛ nyama ka taa i bancini fɛ la ko mun ye mun f'a ɲɛna k'a ka di ma ka na atelier la bi k'i kɔnɔ awɔ n y'a mɛn atelier Allah ni y'a mɛn ɲɔgɔn gɔngɔn durulata kɛ wallahi dɔrɔn fila bɛ dugu ma ni y'a mɛn e sali b'i panpa k'i girin ko cɛ ko wallahi bɛ musoya de la n bɛ ko da e kan hali garange t'a da bakolo kan ni de ne ta ye dɛ ayi ni de ayi ni de don ni de don ni de don
La kan ga koy mo le mu ni sumalo no so sumalo mangono go takata no koy ne bala ka barga dula sali ne sitanma ne ka ko tiga sira soro donde ko ke ko mun ngatu dusuka kalango kuma daga legin ne bi fedi dusuka ke kalanke la bay fo an yere ka do ka bi ga kalanke ko ke wai kamana kan ko ible wa yere nye mana dusi ka bango ni clara den kalangela yedina akon hagli kon ngadi edu ngo choko dible hagli kon ngadi ya gilla tigola komi ko damne ne ka gele nga na damne na wa dumni sigira awa mena yeah abeno ko ke no mu dubi siga ne bi kere kono an ta dunyo fe ay iga dumne ke komi ko watne la sa ni fena watne mi ga dumne ke hay konte siga ke muna ko ke ne ke loka jete mi la sisa ni ebe shine fe ni ne sura fana to be ne ni mara dunyo dumni gla ko ke te so ngadu ibe ti ko na fa yoro were de kasoro kana ni dane fe no ni be shine fe do ne be dumne ke ne fe jaguya an ta dumni ke ko ke ko ma jaguya dumni wa jaguya dumni ida bona ga kumala de ni te kumala de ne chere bi kumala ida bonga kumala bi ida bonga kumala sha masarila ni ma fe ngune fale ni ga tai ga tita du ni krawat na ne betanda du ko e finla ko re tinela sisa nga ta dumni ko tsaka ko ke anga ta ma tu nta be shine de fe ko ke edu ta du ko ke be to indu wuli anga ta dumni ke akuma takra ne sisa ala na nga dumni ke re me ga du ne ga du birki de ada abirki ko de ada ko ke be shine de fe mu yere se ya ne ga mago foi to la mu yere se ya ama to ne fe ka ta she fe ga muso kunya mo kya ne te ne fe ga muso kunya re ko ke anga ta dumni ke natita jawa dumne muso se ga na ta ke jawa dumne ere ne ga sojo ga dinema amojo ne tara ne ga funna fulo fa ko do bala mo fo ne go ne ma ko ke kani du fala no jawa ngo wata dumne ke kani nya ko mo lol te nya ko mo ko anga te mena anga du suka ko ore ka gele du su yera ka ko jorom mene la sisa inta be fure anga du sulamo ka nya ka kalange ka nya ka kidina nyuma sora ka bara nyuma sora ba mbe bono kola imona fuki bi hakilla la wati ka ko re jigi kula dro abina dro ni mana na kando wallahi ko ko jugo yiri abe kara ere ko parce che ja fatide ebe shiri fe yino nyebe de fe shina ko ke wallahi nti ya fi man tinta ya fe bi tinta ya fashi wallahi fono ya so imanto ya furu nyogo ya ko nti ya fare nanga ta dumini ko ke matu ni hakilla ngo ne be ka kuma horan fe o ni ta horan kandore ni ta do bi ta do shini shubaga muso elebe ay ne modara ni modu eta to kene wallahi kolon jugo ire ala nyumana kolon jugo eta to kene ya jugo ara ko ke o ma ko ke ide da dubilige ne leba ne ta do mina motu ko ke tugo barka Allah ma fa be do le wallahi mu mata ko don doni fa be do la perete ko ke kolon jugo iri abi karara kolon te iba bu ko mo jaga jiba be jak ma to le te klisi ebe ke mo mo sugi barka Allah ko ebe ka kurba ita be ka juguya ha an to ko che kwa ko ba che ko ri ni tiga sega foi famille la sisa ni tu ni frère ou cha wutu a wushi to lo nka wushu nyo wushu nka ko muna nyen ko fenela na tiga foi famille anyerela ala kana ke kui edu mungkin lak mara shukulina ai kui wala ko gere ni tiga foi famille la sisa mumela ni re mangene kliflaina ntaro fendu e mangene matu ne hakila ngo ere da bura ka fani na ko ne te ka diga sokono ko ne be shu be basali fe ne be klebe basali fe o sunna ni na efe e bina fo ke e mangene ko ken famia sa banana na wati didu banana na wati didu chukudi o mumbila fo ina ke mumbila afo ina ke fui a majuya te nga ba nyini fanga to shinga ile ya fanya yame nga to shinga nite
e de kon mo kon te ka du ka so wa ndu na fane ko ki mangane ni mangane ma fote ma fo shinya e ko ke jema bisa nya fo mi akoy ne mo kuma chama ndara boy shuku Mchida. Ya kunia. Itu. Kita furi from season. Sugudi. Eka kele be shuku kele. Ne ko muni bila season. Okay, par imagine donde. Mangene place la na yare. Oho. O mangene le. Barat sa furi wa dinedo. Ala ko ni ka banai. Ala ni bana bla mugolo wakati be. Ni mangene di. E kursura e ko ke mangene. Sura e ko ke mangene. E dunga kele be cha ko kele di. Awa ni ya fota. Ni jago kala mo bolu tun ko shu kele. Ni to mu mana bola ibnai. O to kuma chogodi. O to kuma chogodi. O ma balat sa fo mo ya. Iba fo me fura la. Ni mangene. Alala. Mumila. Jongo wala. Ah. Benere ni mama. Ni toro kendi ni ki. Ni sia benere ni. Sa fule. O fana bala sudne. Bale ba ni yede. Ngolo le kusani fani. Na kapo ko nte jugu noye. Ni matuma dala. Wale ni jugu noye. Mo mbe ba do. Nte seka ke. Ni ta oro chara. Amana me togo togo. Ibe wo jugu do ka ko. Ete sigi. E be shuba yala ka klebe yala la. Ni muso kana me me do me. Juma me me. Ha? Aywa, amana ke mi abi bole. Ye fura ina lawo, ima fura ina lawo. Abele kungodi. Ne ko ni ta oro de ngaba. Ni ta oro de ngaba. Ngami mi kungolo la bi kungolo de. Mashi de jugu ya. Mo te juga mo me juga e budo ngate ni. Jome jugu ya. Jome jugu ya. E na ka sali re mo gote lawo. Mangana na bola le. Ancle. Apa? Sekarang aja. Disi. Mumbila. Kami kuna sini Frankie. Shuro kunya shuflay. Neti ka ngere soro. Ko di madi mato ma fili. Mani ma fili de. Adni ma toko ni ake tukula. Aiwa abe no ga yame. Abe ba na la sono. Mbora na hola. Kon mina sirani. Na sono. Awo. Ma abe ba. Ima. Awo. Abe no ga na la sono. Abe fora do nyini nama. Abe no ga yakoi. Amen. Ala ba sini. Amin ya. Anche se lo sono paresse e che come veganisi
Kije guanke de la blette. Iti mgerembala mogotesima. Ma pesi ke dormir bu. Iti huliga ni kwa yeni. Ani sikitane. Nere bora bana sufi. Bana sufi ni kura indi kwa wala dima. Hii kone. Ni ashen. Ibe jiwara kanga tu. Oko kuna ni amea. Ancle, Mise. Oh, somo. Basi, no. Basi de. Dem senu. Basula. Akara clé flare. Akeroi. Somo. Torose. Basi. Bashi foite. Anchagi. Bashi foite. Torosula. Se. Sigurani. Aha. Sentila. Itorumuso. Amano wane. Ichoko ya teni yo. Bi. Meyoromna. Nisi sokono. Dabenyi. Mesuno kwatini. Wallahi. Kibara jumembe. Iga matuke. Awo. Matu mangena koi. Wallahi. Matu mangena umu. Matu banalin baridu. Allahu akbar. Nya kolo sabai. Matu dalendo de banga. Amangene. Waniene kulo folo ko me. Mba don imame. Bana jumene bala. Ne kɔni ne tɛ se ka bana in ɲɛfɔ. Ni m'a ɲɛfɔ a fura bɛ sɔrɔ cogo di? N'i ye bana ɲɛfɔ la fura bɛ sɔrɔ a la. A kɔni ko musoya bana de b'a la. Allahu akbar. Matu denmisɛnnin o y'a sɔrɔ cogo di Umu? Ne kɔni don dɔ la ne ne kun kumana yan. Matu ni a dɔgɔnin ka bɛnbaliya la. Awɔ. Ne kɔni taara fura dɔw d'a ma. N t'a dɔn o de kɔni a bila la wa? O bɛ bana yɛrɛ de don wa? Ne ma kɛ Ala ye k'o dɔn. Umu, e kulonkɛri yɛrɛ la wa e kulonkɛra Matu la? Denmisɛnnin ninnu filɛ. N'u seri ma n'u ka problème ye n sinamuso y'a kɛ tan n cɛ y'a kɛ tan I b'u bila sira ni hakili de kana bɛɛ kɛ n bɛ taa fura minɛ k'a d'u ma n'o tɛ I b'i bolo su yɛrɛ ɲɛ la dɛ Umu. Anw de ye mɔgɔkɔrɔbaw ye anw de kan ka ni denmisɛnnin ninnu bila sira jɛlen kan ni hakilina ɲuman ye. Furu ma nɔgɔ kuma dɔ la o bɛna min f'i ɲɛna I b'a sɔrɔ nkalon de don. E kɔni hakili dɔrɔn cɛ ka k'a ta ye cɛ ka k'a ta ye I bɛ taa fura minɛ yɔrɔ bɛɛ I nana di den ma filɛ de Umu nin kɛra an bɛɛ de donni ye sisan a kɛra an bɛɛ de kungo ye. Muso bana de b'a la. Wallahi ko muso bana de b'a la o de fɔra n ɲɛna dɛ. Umu y'i bolo su yɛrɛ ɲɛ la Umu. N b'a kɛ cogo di? Umu I ma ni bɛn dɛ ni ma bɛn bi a ma bɛn sini Umu. E y'i ta dusu de fɛ e ma baara kɛ ni hakili ye. Bidenw ka sinaya u bɛna min f'i ɲɛna a bɛɛ tɛ tiɲɛ ye dɛ. Umu y'i bolo don I yɛrɛ ɲɛ la dɛ. N teri ale kelen de bɛ ne bolo. E delila ka ne ye nin ko sugu ninnu na wa? N'a bɛ kɛlɛ la ko cɛ ni maa yɛrɛ t'i gɛrɛ e la sokɔnɔmɔgɔ bɛɛ ka ɲugu e la a ma kɛ baara ye. Wallahi cɛko bɛ yɔrɔ jumɛn sisan? Ne kɔni bɛ min fɔ ni denmisɛnnin ninnu sera ma n'u ka kamanagan ye an k'u bila sira ni hakili ye. An kana bɛɛ kɛ fura minɛ k'a di cɛ ma ye dɛ. Fura minɛ k'a k'i yɛrɛ la ye a dɔw ye mago sa ye quoi Umu.
Nga an ka taa ne bɛ taa ɲɛda Matu kan. Nin ma diya ne ye dɛ. Ne ye fɛn bɛɛ f'i ɲɛna. O de la fura ko in ne t'a la o. Ne t'a la dɛ. E yɛrɛ bɛ ne dɔn ne t'olu kɛ o. I yɛrɛ bɛ ne dɔn mais ni ale kelen bɛ ne bolo n'a kamanagan nana ne yɛrɛ wulila ka don yɔrɔ la n kamanagantɔ n b'a kɛ cogo di? A ma k'i kelen kungo ye bilen. A ma k'i kungo ye. A kɛr'i doni ne dɛ Umu. A kɛr'i doni ne dɛ. U ka baara kɛ ni hakili ye. Sinaya jugu y'o nin bɛ ta o n bɛ fura kɛ ta o n b'a kɛ n sinamuso la o n b'a kɛ cɛ la o nin bɛ fu. I cɛ siri dɔrɔn. An ka taa ɲɛda. Ancle. Matu. Agak sama tu. Juga ada. Ini lega usaha, lega usaha. Kenapa kau ni lega usaha ni? Matu. Gelera deh Matu. Gelera ya deh. Frank ya cukup. Ini taruh ni suatu tu. Gawe no yami. Nala sona bi no yami. Ya kisi. No, alhamdulillah. I can't even do it. I'm saying no way. Abin no ya. Matu enggak. Ambi dua kala kan no ya. Nini no ya kana dua ada fere. Sinaya madabo ni kama. Sinaya madabo barajuku kama. Amadabo kafurajuku ke chela. Kafurajuku ki sinamsola. Amadabo ni shikama. Wari mi do furala. Ibrola wari de kele fleki kele. Ni kunya do solo. Ube ka do finina. Ka do. Iyere la. Ni ya do dumuni na barajibola. Ni afle ni. Sinaya madabo ni kama fiu. Sisan denmisɛnninw n'a y'a lajɛ k'a faamuya o bɛ diya anw ye dɛ. Aw mana boli ka se ni min ye mansaw ma u bɛ baara kɛ n'o de ye. A filɛ nin y'i ba don fili kɔnɔ e yɛrɛ ta kɛra la kɔlɔlɔ da ye mɔgɔ si tɛ se ka gɛrɛ i la. I yɛrɛ bolola wari i bolola nafolo o de filɛ k'i kɛlɛ. Matu a ye baara kɛ ni hakili a kana baara kɛ ni dusu ye dɛ. A bɛ nɔgɔya Matu a bɛ nɔgɔya y'a mɛn a bɛ nɔgɔya. I yɛrɛ bɔlen filɛ nin a cɛko yɛrɛ la cɛ tɛ gɛrɛ i la i ye kɔrɔn boli ka kilebi boli ka yɔrɔ bɛɛ boli ka fura ɲini ko cɛ ka kɛ n ta ye. Denmisɛnninw a y'a lajɛ koyi anw minnu ye mansaw ye an k'an den ninnu an k'u bila sira ɲuman kan. San joli bɛ wari ɲini san kelen don kelen ka t'o ta k'o don fura jugu la i fila bana bolo de ko sinaya ma se nin ma dɛ. Sinaya tɛ ɲɔgɔn faga ye dɛ. Sinaya tɛ ɲɔgɔn ta tiɲɛ ye dɛ. Ka baara jugu kɛ n sinamuso la ka baara jugu kɛ n sinamuso den la yala ka baara jugu kɛ cɛ yɛrɛ la n'a sera an sinamuso fɛ yen a kana se ka baara kɛ i fila kɔlɔlɔ bolo de dɛ. I fila kɔlɔlɔ bolo de Matu. Nin kɛra an bɛɛ de kun don ne ye sisan. Umu yɛrɛ min ye mɔgɔkɔrɔba ye e kun kan ka nin ko de lajɛ ni hakili mais i farala Matu kan a kɛlen filɛ an bɛɛ bolo kungo ye. Ni ne bɔra nin na ne tɛ segin ni ɲɔgɔn na wɛrɛ kan abada. A bɛ nɔgɔya e fɛnɛ bɛ mɔgɔ wɛrɛ ladini min
dalen d'u la gɛlɛyara yɛrɛ de mɛ yakili sigi a bɛ nɔgɔya mɛ ala k'a nɔgɔya sa basi ma Matu ne kun na ni fari lajɛ ala ka lafiya di ka tɔɔrɔ se kɔ sa basi ma an bɛna taa Shukura. Nana. Aisha. Somo. Bashfi. No. Agera fa. Iredu. Ha? Ti jonga kisero fi. Mufanya korotolle. Dugu ko. Matuya. Ni matuye ke. Ma halaki to we. Gollei. Sisa mangena haniyaye. Ni ya fiye mitanai. Ha? Imoro dugu ko muti do ngaba imoro musu ya te do ngaba. Imoro sina ma no wi. Urna na ko sinas nam subi karsala ikanga sira fem na sigalo no sinam so flana ni la o to impeu o te mo kana me we sali to bai nte feka to ko refo so jugui ale de tara asinam so barata kan ne ba nga bo ko parce que sina jele kala dali kana che muso soro a che ko ba ka denwolo lo oh ima denwolo ki figo o furusa ka ba che ko furusa li yere ko ke abi feka fagari o furusa de fote fiti abi feka fagari imuro sinya mai ni ko ne to sinam so kola koyi hada bal amma muso faga bo aduro so tsega siga bu baraka ni re di tara nyeda matuka ata tsega sigere kadeni ne ka fasa ibo fo yiri kala man jole ni o fo yi dori bwala aiwa ni yere nyeda ra matuka ile sa siga lama sinam sei ate do rela démarche boko che jugu sako ine oredo ko chere be dimno muso la ene la che ni sinam so ni mu bendi mu yere be ni deni ni muso jugu ina mute matula de che be muso faga no ni bosse nyana man ne mare ha wallahi teni fa bosse sere orina ka la fini na nyera pane no che jugu ke jugure be no we muso nyeru nyona ni kele che ha fo ka sa sefla ka sefla de bi ti dalento bi faga ki muso faga ka derni anga borobla tanga nyota shukoleno kanga ola wa me nyoko Muro, ningra de tafe ka wala sa. Ni bodo kumulla. Wala, ni bodo ai. Ni la ba ni man ngam kona ko fabila re. Ma te ko bas ni fa juta kala du. Basi dira, bas poti. Ira dema de basti. Aba. Agar clip la re. Wallahi. Ira tunno ko. Afata kala dana ko sa. Ka tunni tugure ne be ya. E be merite yidu. E de tunno. Fulache. Anga fambe tunno. Ayo, basi de. Muro, basi be de. Tugun. Muro, na mana demi. Ko nto ko understand? Gi demi tugun. Matuka bana ko ke. Jije. Ale je dungo do da, do be fara juga ka. Iba fo je dungo do kunyo sani bi. Je dungo do kunyo sani bi. Atora ne re ba kasi. Ala ga kan demi. Nde. Kala ise kana de. Ya do ise kana. Nga memi fiana ya do mela ka finyana matugola. Mela ka kuma fi matugola. Ndi ko ki ga laje. Yi do doro la. Mbon fi bisi ka jama ka kafa ka yada. Ga lama ka ke mai tu. O ga. Mura mala bis no la. Ai bana ko fara no tikile. Ai. Bana ko ina. Ne ma fo gonde ti deme. Ne bi deme. Dena ke matu sababu la de. Matu e ga bana ere tele nyesira la ere. Na e de jine be kande mina. No te matu de. O sabu man to.
y'a kɛ ne kama o e y'a kɛ Madu kama o ne kɔni hakili la kɔni a bɛɛ ne ka ko de e bɛ se min na dɛ e k'o kɛ n'o tɛ ne yɛrɛ ye tu kɛ ka taa kɛ foyi fura baden de k'a la foyi tɛ ka ɲɛnabɔ a kɛra n'a fɔ n'i ye fura min kɛ o de bɛ k'a juguya ka tutaw tu ka muntaw mun foyi tɛ ka ɲɛnabɔ o tɛ diyagoya ye o tɛ diyagoya ye kuma tɛ kuma ye dugukolo in kɔ kan an ma min fɔ Matu ye Matu sabali jisuma dɔn k'e kɔni ji la muso ko k'a t'a mɛn nin ko in k'a t'a to maa si ye k'a fɔ ko ne bɔnnen tɛ nin ko in ne ma d'a la fiyewu k'a fɔ ko nin tɛ bonni ye walahi ne ma d'a la e ka bana kɛ n'i ye fura min kɛ dɔ bɛ fara juguya kan ka bɔn wa m'a fɔ cogo di ka bɔn cogo di a t'i ko a t'i ɲɛ ko k'i bɔ ne ma siran wa maa ma ko bi la wa fɛn kɔni tɛ ne bolo ni fɛn o de fɛn tɛ ne bolo nka n'i ye y'a ye ko ye k'a fɔ k'a tɛ ka se ka ɲɛnabɔ joli ni fitinin k'o kɛ dɔrɔn k'o kɛ bada ye Cissé n bɛ min f'i ɲɛna an b'a to ten furako in ne b'a ɲɛnabɔ y'a mɛn n bɛ n hakili to a la o bɛ diya n ye dɛ o ye diya ye n bɛ n hakili to a la teriya gesi ka mun ni sera ka n dɛmɛ dɛmɛ in ma na ayi a bɛ diya fo k'a faga n t'a kɛ Matu kama ayi kana ko o tɛ baara la o jɔn min b'an ɲɔgɔn cɛ n b'a k'o kosɔn hatɛ n bɛ na ni fura dɔ ye bi bɛ walima sini a kɛ bi ayiwa basi tɛ a kɛ bi n bɛ taa kungo kɔnɔ n bɛ taa fura dɔw lajɛ n b'a jate minɛ n bɛ na n'a ye ayiwa o bɛ diya ye dɛ y'a mɛn o bɛ diya n'Ala sɔnna ma n'i nana dɔrɔn kana bila ka suma n'i ma se ka na n'a ye a denmisɛnnin dɔ ma ka na e kun bɛ ka taa min ne taa tɔɔrɔ de so n bɛ ka bɔ bolon kɔnɔ n bɛ ka taa so an b'a kɛ ten kɛ n'Ala sɔnna Ala ka wula hɛrɛ kana ɲinɛ dɛ i bɛ n ka foli f'u ye ni Ala sɔnna ka nɔgɔya kɛ o Ala dugawu minɛ yanni ko cɛ hinɛ bɛ ka ne minɛ fugusa tɛ k'ale bɛna sabanan ta nin kan kan ayi tɛ sabanan ye o naani dusu tɛ yan na ma ko ne dusu a kɛra cogo di ne tun tɛ gɛrɛ ne na bilen ma ne bɛ kɛ baara de la o dusu ka fisa ni ne yan e yɛrɛ b'a dɔn kabini e ka bana daminɛna ba ni sali dɔrɔn de bɛ baara la baara fana ka ca ma dɛ ne bɛ to k'a dɛmɛ de n y'a faamu ni ta i ka taa daga sigi yanni wula cɛ a ka mun kun na ye awɔ n y'a mɛn ba ni sali tun ye n bila fini kɔnɔ ni tilara a m'a fili o ka fisa ni nin ye de Ala ne Matu ye mun kɛ Ala la hali wolodenni kelen o tɛ gɛrɛ n na bilen cɛ tɛ gɛrɛ n na muso tɛ gɛrɛ n na k'an kɛ gɔn kelen labila ye ten fo ne bolo kɛra n yɛrɛ kala ye ne Matu bolo kɛra n yɛrɛ kala ye ne bɛ muso misɛnnin tɔw ladi